Sigatala anga farati munye siniga ola kusabke manifimbe sa me ikmakan otesa. Bamanyare chena muso demise ani makoroba maliko na fukata bla munye maliko kanala. Mama rebe ni wati na kisogole menura FM na sohamada fuli abetani ka obela jeleni ka osegere maliko na fukata bla munye maliko kanala. Ama irala ka foko dugu jera ame masayin tanu sohamada na ka ale sebe koro barikada. Masa Allah ta'ala munade bira anna kasoro anga cheyate ame masayin tanu nika asebe koro barikada nae masayin tanu ka asebe koro barikada ame seli chaman ke kiro la kuntiki kanode Muhammadu Rasulullah sangulo dara ale kanu kama duguma kulo ofene dara ale kanu kama ame seli chaman ke kiro la kuntiki kan o bolon ko fe anka jenabo sababu ndode yangulo bakoro na ngulo fakoro nune sangani wati bela jelena ombe dugo ko koluye kaklaka dugo belebele ko onyino ulufe ko alaka anyeme ula ni wati na mamun tawbe ko liya en conscience dali bada bada alako ono hoye alaka hira si jokanta do makon on jatikila ka osana be jela ko rajula ka ko foka na blamu ye ko nyman la kaula alimamu be fo dugutugu be fo muso jakulu be fo jeunesse foka na bla mairie barakalo manyina make munye gendarme ko somada fuli abela si obela jelema inafo aba kalama tuku mina dugu jago mugani tanka adamina tenana foka na goshi jumala neganya ta no tana goshira nura FM sanfe munye kuna foni bala ambo odaile ambara kenyo munumbe no lieu journaliste sebani kala ye olube fasir mununge don konala amma foka dakan don konala mumba ambulo binamuno oshele obora sokomadaina okuna fonu no ame soroka akuma bo bama elema kulasi au mabamanankana ma kuna fonni ukakusani ma kuna sirlinde wa ambe siga kan tukuni kuna fonni ne fenya ale de mani fi kono faka sore madiminike aradunura FM sanfe sokomadaina kuma so okal falendo Mamadou Adama Maigala nambela jeluka mako gafu jema kamadu kuma so o kalfalendo alila Muhammad Kulubali nambela jeluka mako fani wati na alebe tamana tanga sigi ko alako onoya munye nega karafe somare na sa obe munye kitaka ka ambassadeur bulu ni ti so lay ba foko siba saba ambassadeur ndarga je don blasa awangu bla ati dafa flow ode baba Adama Touré mo dengene no Yusuf Sissoko nga karafe o balé de bolo so marayna Facebook la sa kamale bien kene no de mam kamara modé ay rasulullah ga woli biu Burama Traoré jobre ame fulita niga Burama Traoré niga asegere Facebook o balé bolo kuma bara mafla do so marayna ne to ko Bokar Traoré kanumba ko mako beti anin korakat desa no de Abu Safna Jaray on mafla de bina kuna foni ka abanenge mamo bika alasi o mafu asigiro la maliko no fuka tabla muye maliko kanala o stratika lamba fa bela jelena kuray ko abisimla Nura FM anga nega drusira o de 76 33 43 03 o ya anga nega drusira Abu salam alaikum wa alaikum salam waka ikakene ambifu ko do bashitila roste muramso ni modum ko do bashitula itenam sobe ayo ade ko ti itenam so ani joanu be olamne ay ni kuma yaare banga bon ni kuma yaare bangui ay bo Bokar Traoré beti ambifu ki wali mondo ajarani la meba cheni muso demese ani makoro mari kono ani mari koka ali munu be kan labe ni watina kosobe munu yerebe kan laje rawro chama fe awo ami bela jere fuki wali mondo unaka kam ujera tugu masala ayebira ami sama ani wati ami do de nyiri masafe kosobe aka Kenya aka sabati amunu be banana ami do ke ala bela jere ka bana ala aba ami soro chama be masala bolo ami do ke awni on la mebo
n'an kanubaw k'a dɔn k'a fɔ an bɛ dugawu kɛ kosɛbɛ a ka sunju ani olu bɛɛ lajɛlen ya rabi ama ni ala sɔnna ma awɔ ye an donkan ye kosɛbɛ Abu Safina Jara i donkan ye a ka di kosɛbɛ o siratigɛ la an tɛ nin bila dagiridala la koyi o sababu kɛ waati bɛ taa an bɛ boli ka taa radio partenaire fan fɛ radio Mansour ale bɛ Katikaw fɛ yen 90.00 o ɲɛmaa ye Modibo Tarawele directeur de programme don Aruna Kulubali Makenzi Bakari Dɛmɛ k'an ka cɛkɔrɔba ɲuman don Kati fo ka taa bila mun ye Amara Kulubali la ale bɛ Jago foli bɛ lase a n'a ka denbaya ma n'an bɔra yen Abu an bɛ taa mun ye Muruja radio Tunkarake ale bɛ yen Macha Samake foli bɛ lase a ma radio Bawule ani radio Layidu ni ye radio belebele fila ye Buguni kunnafoni u b'a jɛnsɛn ala ni Musa Kɔnɛ Siro Waraba Cɛbilen ala ni ale ka wuli ka jɔ professeur Musa Kɔnɛ n y'o de f'i ɲɛna i y'a kofɔ a fɔ ko typhoïde kala Musa b'o dɔn kosɛbɛ furudimi Musa ka jugu o de ma bana mun bɛ yen n'an k'a ma ko prostate Musa ka jugu o de ma kosɛbɛ kosɛbɛ k'a Kɔnɛ Abu n'an bɔra yen hali bi Buguni an ka to yen mun ye karamɔgɔ fani an bɛ foli ta ni ka sɛgɛrɛ CMDT kɔnɔ Sama FM ale bɛ Yanfoli la Yakuba Kɔnɛ ɲɛmaa y'a ye Sɔgɔna Daɲogo jamukan danbe kɛnɛ sanfɛ Bill Sumano ale ye jelikuntigi ye n'an bɔra yen an bɛ taa Kɔlɔnjɛba n'an donna yen radio Jitigi FM ale bɛ yen Modibo Sogoba SNTD kɔnɔna la an kɔrɔkɛ dɔ foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ Bayaku Jalo Mori Kɔlɔnjɛba ka den don nka a bɛ Surakabugu na foli bɛ lase a ma Abu n'an bɔra yen mun ye radio Epifani ale bɛ Kolokani o de jara a n'a ka maaw bɛ fo Makan Fane Erekotradi ɲɛmaa y'ale Lamini Konade bɛɛ k'a ma ko Ivoirien Burama Kulubali Sunkalo Jalo Abdulaye Kulubali fo ka n'a bila Ajaratu Konare la ninnu bɛ anw lamɛn Kolokani n'an bɔra Kolokani an bɛ taa Dafina la Dafina ale bɛ Fana de o ɲɛmaa ye Mamadu Dunbiya promoteur o ye Dawuda Bagayogo ɲinamakɛ Japon ale kɔ radio 1 FM Abu ale bɛ Tomiya o ɲɛmaa y'an bɛɛ ni den Siriman Kulubali promoteur docteur Ablaye Damele Musa Ba ale ye caisse de retraite ɲɛmaa ye an ka musokɔrɔba Madame Munkɔrɔ Jeanne Kamati Kirisuru Munkɔrɔ Samba Jara Tamu Zoda Tienu ni professeur de directeur d'école fana don Bangasi o kɔnɔna la Abu an ka taa Sikaso Koton FM ale bɛ kunnafoni ni ka a jɛnsɛn o ɲɛmaa ye Mamadou Sidibe bɛɛ k'a ma ko Bajo programme bɛ maa mun bolo o de Sori i Tarawele o Sikaso kelen na ye radio Danbe ale bɛ yen o ɲɛmaa fana Yaya Jute Abubakar Sanogo Butelizi foli bɛ lase a ma Tukotokaw fɛ yen radio Bajɛ FM ale bɛ yen o promoteur ye Mokhtar Cham badabada foli bɛ lase a ma radio Baniɲa ale bɛ Manakɔrɔ o ɲɛmaa ye Yakuba Marigo foli bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ radio Bɛnkola Abu ale bɛ Senu Musa Kɔnɛ numéro 2 ale ye ɲɛmaa ye radio Sigija Kalana 98.5 o ɲɛmaa ye Umaru Kulubali Baru mun ye régisseur ye sa Saran Dumbiya radio FM Jakura foli bɛ taa ni k'u fana sɛgɛrɛ nin waati na ka ye kɔnɔna la Abu Safina Jara ninnu ye radio ye ani radio minnu kɛlen bɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma kunnafoni a bɛ se ka jɛnsɛn cogo min na o tɛ sisan mun ye sigiɲɔgɔn ye sa maa sigiɲɔgɔn de b'i si tɔgɔ dɔn Musa Ɲare mun ye mécanicien ale ye ko ɲuman ni kɔnɔna la garage belebele b'a bolo yan an bɛ Musa Ɲare an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ n'an y'ale fo Kadiatu Sanogo bɛ fo Daniya Tarawele ale bɛ fo mun ye Madame Kɔnɛ yɛrɛ bɛ fo ka taa bila a ka madame na n'o ye Worikiya Kulubali foli bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ Yusuf Magasuba ale fɛrɛ bɛ anw lamɛn kosɛbɛ ko ɲuman ni wɔrɔda foli bɛ lase a ma Vie Jara réparateur belebele don Nafaji o kɔnɔna la a ko mun ye serifikɛ ko de ka da ale ye mun ye serifikɛ n'o bɛ ɲɔrɔ serifikɛ ko fɔ mun ye Vie Jara kanubaa dɔ don Abu Safina Jara n'o bɔra yen sa foli an b'a ta nin waati na ni ka Yakuba Sanogo Sefa Kalako commune de Kalana Yakuba Sanogo Sefa Kalako Abu Safina Jara a bɛ fo o bɔlen kɔfɛ malidenw bɛ jamana kɔ kan kosɛbɛ nɛgɛ ye taa n'o sera Abu Safina Jara i bɛ na ye k'a fɔ maa caman b'i ka baaraw bila o sababu kɛ mun ye Nura FM f'a kunnafoni balan ko o bɛna dayɛlɛ autorité morale n'o de Baba Adama Ture foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ nin waati na Faransi o Faransi kelen na ye badabada foli an b'a ta ni ka Alasani Fofana maa fila foli bɛ taa ni ka Alasani Fofana ni ka a sɛgɛrɛ ale jiginɛ ale fana bɛ Faransi Aramata Dumbiya ale bɛ Faransi Magan Diko ale bɛ Faransi Madame Jakite Safiatou Kamara ale bɛ Faransi Zumana Jakite ale bɛ Faransi hali bi o Faransi kelen kɔnɔna la ye Mariam Samake ale fana bɛ Faransi a bɛ kɛ
o bɔlen kɔfɛ awa Tunkara a n'a balimamuso Sisi Tunkara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ Faransi Segu ka Mamadu Sofurufuru ale fana bɛ Faransi de n'an bɔra yen Abu an ka taa mun ye Espagne n'an donna yen Alimaɲari ale bɛ yen o ye Espagne kelen kɔnɔna la yen foli an b'a ta ni ka Dramane Keita ale fana bɛ Espagne foli bɛ ta ni ka Asegɛrɛ n'an bɔra yen an bɛ taa l'Américain fɛ yen Amadou Diallo fulakɛ lada a n'a furumuso Sumisa ninnu bɛ fɔ États-Unis o kɔnɔna la o Amérique kelen na yen ne bɛ New York kɔfɔ mun ye Awa Gindo dɔgɔnɔ ani Layidu k'a dɔmuso ani Layidu a fɔ ko Awa Gindo Mamadu Sumunu foli bɛ ta ni ka Asegɛrɛ Madame Sumunu Madame Kɔnɛ Madusi Philadelphie Mbale Traoré Amérique Madame Cissé Abi Washington Adam Lee Washington Aïssata Keita Washington Madame Kebe Kiatou Diakité Madou Touré ale bɛ Angola Sama Traoré ale bɛ Angola ni waati na mun ye Seydou Dansogo ye Seydou Dansogo a fana bɛ k'an lamɛn ni waati na ka bɔ Kuyate awɔ an b'a fɔ kosɛbɛ awɔ a bɛ fɔ kosɛbɛ bɛ jamana jumɛn na ko maliden tɛ yɔrɔ min na o jamana tɛ yen fo Kuyate ale bɛ sɔrɔ Bamakɔ de fa jumɛn ale bɛ safo yan fan de fɛ ale bɛ safo yan fan de fɛ Abu Safinɛ Jara foli an b'a ta ni ka Modibo Tambura fɛnɛ Modibo Tambura ni ka Asegɛrɛ ni waati na Congo Tijani Jawara Damagle ale fɛnɛ bɛ Congo l'Américain fɛ yen hali bi mun ye Fatimi Jawara Amérique Atlanta foli bɛ ta ni ka Fatimi Sɛgɛrɛ Aliou Sibi ale fɛnɛ bɛ Amérique Abu Safinɛ Jara ninnu bɛɛ lajɛlen u bɛ fo Asan Kulubali ale bɛ Faransi an yɛrɛ tanti VIP n'o bɛ tanti Ajaratu Traoré ko fɔ nin waati na a bɛ ka kɔlɔsi juru kan a sama Kalaban Kulubilenni na kosɛbɛ ami waati na a bɛ ka dugawu surutu kosɛbɛ an b'a fɔ a ɲɛna ko a Traoré Abu Safinɛ Jara ayiwa Amara Kulubali a fɛnɛ kulo b'an na nin waati na an b'a fɔ Jago Burama Kulubali ale bɛ Espagne an bɛ foli ta ni ka a fɛnɛ sɛgɛrɛ Bunɛ Kalilu ninnu bɛɛ lajɛlen u bɛ fo Seko Sako dɔ bɛ yan bi ko ministère de l'éducation dɛ ko ministère de l'éducation o tɛna kɛ ale tɔgɔ ye sa ministère de l'éducation a fana bɛ fo o tɛ wa nɛgɛ kɛrɛfɛ n'o de ye Yusufu Sisoko ye Abu Safinɛ Jara kunnafoni u ka ca koyi ɲugu a ye ɲaga lawuli an ka jamana in kɔnɔ koyi a y'a lawuli dɛ logement social ko hali bi a kuma ko o bɛ sen na awɔ kɛ o bɔlen kɔfɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye kunnafoniw n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye sigi belebele dɔ o kan ka kɛ bi anw marabaaw kɔni bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ an ni maa wɔɔrɔw bɛ se ka an bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na o baaraw bɛ sen na o bɔlen kɔfɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye politicien ninnu n'o bɛ cadre kofɔ Abu Safinɛ Jara u sɛbɛkɔrɔ gosilen don bi ayiwa an na tila k'an da la n'i ye politique ma ye i b'a la école maître tila bɛ politicien i y'a faamu a tila bɛ olu ye n'o bɔra yen mun ye Macky Sall Union africaine ɲɛma tɛ wa a fana bɛ wuli ka jɔ la nin waati na ani an ka jamana ɲɛma n'o ye Assimi Goïta ye u kumana nɛgɛjuru la o kɛra nɛgɛ kɛrɛfɛ nin kunnafoniw ka ca fo k'a fɔ k'u ka ca an b'a ɲini fɛ n'o y'a sɔrɔ i bolo dɔgɔntan ye fari dɔ ye t'i munumunu n'a ye kana joona Abu Safinɛ Jara ko duga ko o jaabira radio ye Nura FM ye 94 tɔmi murumuru 5 laseli o bɛ kɛ ka bɔ Jalakɔrɔ Koɲumani Woreda la Bintu Sajo an b'a fɛnɛ fo nin waati na a fɛnɛ b'an lamɛn Faransi o kɔnɔna la mun ye Bintu Keita ye foli bɛ ta ni k'a fɛnɛ sɛgɛrɛ Migos Panthère Noire an bɛ foli ta ni k'a sɛgɛrɛ kosɛbɛ Abu Safinɛ Jara sirajan taama an bɛ na a dabɔ an b'a ɲini kanuba ne dɛmɛbaaw fɛ k'u ka dugawu k'a sɛbɛkɔrɔ surutu o sabu k'an y'a yir'u la k'a fɔ sira in ka jan fo k'a fɔ ko a ka jan wa gɛlɛya caman de bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ sira in kɔnɔna la fɛn jumɛn de bɛ se ka anw kisi o gɛlɛya o ma o de ye dugawu ye k'u ka dugawu k'u ka a suruntu mun ye Madame Jakite Fatumata Keita an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ Lasi Jalo foli bɛ ta ni ka a fɛnɛ sɛgɛrɛ ale kun ka fɛla belebele Koɲumani kɔnɔna la ka a Jalo Sode Bamako n bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni ale ye maa mun kumalen don a kɔnɔ o de El Hadji Mahamadu Gaba a ko kunun mun ye Docteur Choguel Kokala Mayiga i bɛ na ye k'a fɔ ko ani jamana disibaw n'a bɛ jamana cadre ko fɔ jamana cakɛlaw k'u ye ɲɔgɔn ye ko a kɛra kunun février kalo tile 16 Fatigiba ka fɔ la ɲɔgɔn ye kɛra mun ye Centre International de Conférence de Bamako n'o bɛ CICB n'o b'o ko fɔ ɲɔgɔn ye kun tɛ dɔwɛrɛ ye i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye
silamɛ foli san kura o daminɛna o foliw bɛ se ka kɛ cogo min na wa ɲɔgɔn ye in fɛnɛ kɛnɛ kan i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye jɛkulu mun n'o kun sigira sen kan ka assise nationale de la refondation n'o bɛ Mali kura o kofɔ o baaraw bugunatigɛ o kɛ mun ye Choguel Kokala Mayiga ani ninnu bɛɛ lajɛlen u ye ɲɔgɔn ye o rapport ko o taara ka da a tɛgɛ kɔnɔ Fatigiba ka fɔ la a ko kunun mun y'an ka jamana premier ministre n'o ye docteur Choguel Kokala Mayiga i bɛ na ye k'a fɔ ko ani jamana disibaw ye ɲɔgɔn ye koyi maa minnu bɛ ka baara kɛ jamana cadre ni waati na minnu bɛ ka baara kɛ jamana ye ani n'u ye ɲɔgɔn ye kuma caman ko o bɔra a kɔnɔna la i bɛ na ye k'a fɔ ɲɔgɔn ye kun tɛ dɔwɛrɛ ko Abu ka jateminɛ kɛ mun ye foli o bɛ se ka lase mun ye cadre ma cogo min na ani mun ye assise nationale de la refondation o baara minnu n'olu bugunatigɛ kɛra o ɲɛma n'o de Zeni Mula ye ale o sɛbɛnfura ni k'o di Choguel Kokala Mayiga ma Choguel a ye kuma ta a y'a jira k'a fɔ ko mun ye assise nationale n'o assise nationale de la refondation n'a bɛ sigi fɔba in kofɔ k'a kɛra sababu ye mun ye Mali gɛlɛya caman bɛ yen Abu i bɛ na ye k'a fɔ ko o dɔnna a kɛra sababu ye ɲɔgɔn ye caman kɛra bana jumɛn de bɛ jamana in kɔnɔ fura jumɛn de bɛ se ka sɔrɔ ko mun ye assise nationale ko a baara ko a bolila kan kosɛbɛ mun ye Choguel Kokala Mayiga a ko assise nationale n'o o baara mun n'o o kɛra Abu i bɛ na ye k'a fɔ k'a kɛra sababu ye Malidenw mago bɛ fɛn jumɛn na bi ani fɛɛrɛ ni dabali kura minnu n'o kan ka segin kan Mali bɛ se ka wuli k'i jɔ cogo min na ko o baaraw bɛɛ lajɛlen ko o kɛra assise nationale kɔnɔna la docteur Choguel Kokala Mayiga a ko assise nationale n'o baara o kɛra n'a a sɛbɛnfura taara ka di a ma kunun a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ nin kun diyagoyalen don ka kɛ koyi ko nin kun diyagoyalen don mun ye assise ko a baara kun diyagoyalen don ko a ka kɛ docteur Choguel Kokala Mayiga a ko mun ye assise kɛnɛ kan i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Malidenw bɔra i n'a fɔ dakɔnɔni maa caman kɔni a yira k'a fɔ Malidenw mago bɛ fɛn min na bi o de ye Mali kura ye Malidenw mago bɛ fɛn min na bi o de ye yɛlɛmali ko o ka kɛ docteur Choguel Kokala Mayiga a y'a yira hali bi ko mun ye assise mun n'o kɛra Abu a kɛra sababu ye mun y'a yira k'a fɔ ko Malidenw ko n'an jɛra k'a fɔ ko an bɛ fɛn fɛn fɔ Abu Safinɛ Jara ko an b'o sɔrɔ Malidenw mana fara ɲɔgɔn kan ka fɛn fɛn laɲini ko mun ye assise ko a kɛra o sababuya la ko an b'o sɔrɔ Abu Safinɛ Jara hali bi mun ye Choguel Kokala Mayiga a kumana dɛ a ko mun ye assise n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ a dɔnna k'a fɔ ko Malidenw an mago bɛ Mali kura la nin waati na mun ye kɛnɛya lakana kalan ani ka taa bila a ɲɔgɔnna o caman na Malidenw mago bɛ ninkura ko ka don ninnu bɛɛ lajɛlen u la docteur Choguel Kokala Mayiga a ka kunu ni ɲɔgɔn ye kɛnɛ o kan a y'a jira k'a fɔ ko mun ye assise nationale de la refondation baara mun n'o kɛra ko a sɛbɛnfura kɔni Abu a tɛna da kɛrɛfɛ koyi wa baaraw de bɛna daminɛ mun ye Mali kura o jɔli de bɛna daminɛ Abu Safinɛ Jara kɛnɛ in kan hali bi docteur Choguel Kokala Mayiga a y'a jira k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen n'u ma taa assise in baara o kɛ ko hali bi ko dayɛlɛlen don ko ye ko tɛnɛn kɔni wulila tiɲɛ don nka mun ye u place ni ko o bɛ sɔrɔ a kɔnɔ Abu Safinɛ Jara hali bi docteur Choguel Kokala Mayiga a ye wele bila Mali cadre ma aw minnu bɛ ka baara kɛ jamana in nin waati na aw ka a tɔgɔ dɔn o sababu kɛ aw de ye maa ye misali kan ka ta aw kan aw ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sen kan assise mun na a baara n'o kɛra bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la Mali kura a bɛ se ka sinsin cogo min na docteur Choguel Kokala Mayiga ko ten Abu o bɔlen kɔfɛ Choguel y'a jira k'a fɔ a ko an bɛ don min na ko bi nin cadre minnu n'olu filɛ nin ta u k'a dɔn k'a fɔ dugu jɛko 20 ɲininkali kelen bɛ u kan k'o sɛmɛ u yɛrɛ la ne kan ka fɛn jumɛn de kɛ jɔyɔrɔ mun ne talen filɛ ka kalifa ne ma ta n kan ka fɛn jumɛn de kɛ n kan ka wulikajɔ jumɛn de kɛ walasa mun ye danaya mun dara an kan o danaya bɛ se ka tinti hali bi cogo min na k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ Malidenw an bɛ se ka lafiya u ka baaraw taabolo o la cogo min na docteur Choguel Kokala Mayiga a ko tiɲɛ don anw bɛ se ka fili siga t'a la koyi nka n'an filila siga t'a la an b'a dɔn wa ni maa mun kan ka jalaki o bɛ jalaki walasa mun ye a ɲɔgɔnna fila k'o kana kɛ kunnafoni filɛ an y'a sama ka bɔ mun ye soirée de Bamako ale kɔnɔ El Hadji Mahamadu Gaba ale kalimkalatigi Abu i bonya o b'a la bɛɛ kɛra ka fɔ soirée de Bamako n'i y'ale bila n bɛ la revanche n b'ale ta calaw revanche ka kɛ ni a ka bi bɔli n'o ye k'a dɔn ka fɔ bi alamisa février kalo tile 17 san 2022 revanche a bɔko 121 revanche ni an donna a kɔnɔ a ye k'a dɔn k'a fɔ u kumana dɛ u kumana fɛn min kan o ti tali kɛ dɔwɛrɛ la dɛ fɛn min bɛ tali kɛ Francis Surasilakaw la a ye ko dɔɔni a tora dɔɔni Fransilakaw u tɛna anw ka jamana u tɛna bila de Fatigiba ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ ni o ye revanche ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko a tɛna tɛmɛ tile damadɔw kan Francis Surasilakaw k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ u ka minɛnguruw na a k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛɛ lajɛlen salu ka bɔ anw ka jamana kɔnɔ Fatigiba ka fɔ la a k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi jamana saba in ni ɲɔgɔn cɛ n'o bɛ tali kɛ Mali Burkina Faso ka taa se Niger ma k'a dɔn k'a fɔ yɔrɔ min bɛ yen ni a bɛ wele ko Cɛncɛnfuga ko a tora dɔɔni barika ni a tɛna ti i wakulu don fɛn min bɛ tali kɛ Ɲamekaw fɛla la wa Fatigiba ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko dɔw taara Ɲame wa dɔw na kɛ ni olu bɛna kɛ sababu ye ka taa Tchadi Fatigiba ka fɔ la Tchadi kɔni
Baka fala ka do ka fɔ an bɛ waati min na komi bi ay ka do ka fɔ gwɛlɛya a bɛ Mali ani France cɛ kosɛbɛ kuma ka do ka fɔ min bɛ tali kɛ a sɔrɔsilakaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya barika ni a jɛkulu min bɛ anw ka jamana in kɔnɔ kabini ka do ka fɔ sa waati dɔ la ka do ka fɔ gwɛlɛya kɔni don bɛ olu ni anw ka jamana ɲɛmaaw cɛ o kɛ bɛ sababu ye ka do ka fɔ gwɛlɛya sababu ti dɔwɛrɛ ye ka do ka fɔ malidenw kɛ bɛ ka u bolo di maa wɛrɛ minnu ma ka do ka fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama kabini waati dɔ la kɔrɔfɔw caman bɛ nin ko in kun kan wɛrɛ ka do ka fɔ o kɛ bɛ sababu ye ka furukufuruku ka don jamana fila in ani ɲɔgɔn cɛ furukufuruku o bɛ ka taa wolo fɛn min na o de ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen bɛ ka tigɛ walasa faransilakaw yɛrɛ a bɛ se ka anw ka jamana k'a bila cogo min na wa ka dɔn k'a fɔ hakilina in kɔni taamɛ yɔrɔ la faransilakaw kɔni u y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛna i ka dɔn k'a fɔ partenaire kura min bɛ anw bolo a ka dɔn k'a fɔ olu ni u ma ɲi kɛnɛ kelen kan o sababu la i ka dɔn k'a fɔ u b'a fɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ anw ka jamana k'a bila an ɲɛ koyi Seriba ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ u ka base ba min ni u bɛ gosi n'o ye Mali kɔnɔna dɔ ye ka taa se Menaka ma ani Gawo a ka dɔn k'a fɔ ko n'i taara nin yɔrɔ saba in na fɛn min bɛ tali kɛ faransilakaw la u ka base ba ye ninnu ye i ka dɔn k'a fɔ nin base belebele minnu filɛ nin ye u bɛna minɛnw jɛ dɛ nka minɛnjɛ in kɔni i ka dɔn k'a fɔ fɛn don min ni a tɛna se ka waleya kalo 6 ka taa se san 12 mois ma n'o ye san 1 ye kalo 6 ka se kalo 12 ma k'a dɔn k'a fɔ ko baara min don a ka gɛlɛn dɔɔni k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ faransilakaw kun ye doni caman jɛ ka na u ye minɛn caman jɛ ka na nka minɛn ninnu dɔw bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ u ka girin koyi wa dɔw taali k'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ u la kosɛbɛ nka n'a ta o ta k'a dɔn k'a fɔ minɛn dɔw bɛ yen minnu ni olu bɛ wele ko blindé griffon k'a dɔn k'a fɔ dɔw fana bɛ yen olu jɔ ko VAB ani VBCI k'a dɔn k'a fɔ ninnu ye minɛnkuru ye k'a dɔn k'a fɔ minnu na u sɛlɛ k'a dɔn k'a fɔ ka Guinée Conakry k'ale sɛgɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ n'u sera Guinée Conakry port min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ u na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ k'a dɔn k'a fɔ ka Guinée Conakry k'ale port k'a magwɛ walasa k'a dɔn k'a fɔ nin minɛnkuru minnu bɛ yen ni olu bɛ se ka segin ka taa Faransi du kɔnɔ olu na taa Faransi Guinée port fɛ Guinée tɛ sɔn a bɛ sɔn dɛ port ye bɛɛ jɛ o ayi ninnu kumana da kan dɔrɔn a man ɲi non i bɛ farati ninnu a bɛ port de magwɛ ayiwa Seriba ka fɔ la n'o ye revanche ye u y'a jira k'a fɔ i ka dɔn k'a fɔ Faransi sɔrɔsilaka dɔw bɛ yen walima minɛn dɔw bɛ yen olu na ɲame magwɛn olu na taa ɲame wa i ka dɔn k'a fɔ ni o tɛmɛna ka bɔ yen k'a dɔn k'a fɔ a bɛ se ka kɛ hali minɛn dɔw bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ olu na taa u yɛrɛ sɔrɔ fɔ Cadi a dugu kɔnɔ koyi Seriba ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ faransilakaw u ye jɛrɛjɛkulu min fana fara ɲɔgɔn kan n'o bɛ wele ko Takuba i ka dɔn k'a fɔ san 2020 na k'a dɔn k'a fɔ jamanakuntigi min ni o ye Emmanuel Macron ye hakilina a kɔni kun y'a bugu hakilina in bɛ tali kɛ fɛn min kan o de ye ka Europe jamana k'u fara ɲɔgɔn kan jɛrɛjɛkulu la min ni o bɛ wele ko Takuba u ka se ka na anw ka jamana a cɛnjɛ fuga kan walasa i ka dɔn k'a fɔ kɛlɛ min bɛ yen ni o bɛ wele ko terroriste kɛlɛ walima jihadiste kɛlɛ dɔw ko diinɛ marifatigiw k'u ka se ka na olu kɛlɛ anw ka jamana a kɔrɔyanba fɛ k'a dɔn k'a fɔ o baara i ka dɔn k'a fɔ a bɛ san 1 ani dɔɔnin bɔ a ka jan san 2 magwɛ an bɛ o la k'a dɔn k'a fɔ kabini Takuba sigira sen kan maa ma ɲɛ ye u kɔrɔ ɲɛ min b'a jira k'a fɔ terroriste u nakun ye olu kɛlɛ ko nin ko in bɛ ka taa taabolo min kan a Takuba ko a bɛɛ lajɛlen tɛna dabila nin sɛbɛn de ye Seriba ka fɔ k'a fɔ ko Takuba fana k'a dɔn k'a fɔ ko olu na minɛnw jɛ Emmanuel Macron a kɔni y'a jira k'a fɔ ko k'a dɔn k'a fɔ ni Takuba ye minɛnw jɛ taalen ɲɛfɛ k'a dɔn k'a fɔ Takuba jɛkulu bɛɛ lajɛlen ko u na bɛɛ lajɛlen labila bɛɛ lajɛlen ka taa i ka jamana kan dɛ ko a dɔw la o n'a kɛ sababu ye Takuba ko nin n'a kɛ a dabilatɔ ye dɛ Fatiri filɛ nin ye an ye min bɔ k'a dɔn k'a fɔ revanche kɔnɔ ye Takula ko bantɔ ye wa a bɛ sɔn ka nɔgɔya n'a kun ye min ye ani o jɔra ni Takula ko bantɔ ye tan Takula y'a ko bannen pewu Ala ka ɲɛ ka d'a ma Ala ka ɲɛ ka d'a ma arajo ye Nura FM ye 94.5 laseli o bɛ kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Wɛrɛda la nɛgɛjuru 76 33 43 03 Abu Safina Jara a bɛɛ n'a ta ni i jɔnna fali gɛlɛnkala la t'i ka doni t'a sigi a kunna n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye hali bi ko min ma ko Soir de Bamako Elhaji Mahamadu Gaba kumalen don a ko mun ye nin waati na anw marabaaw bɛ ka wuli ka jɔ ni k'o bila sen kan an ni jamana wɛrɛ bɛ se k'an bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na yiriwa o bɛ se ka na mun ye jamana fila o ni ɲɔgɔn cɛla la cogo min na Elhaji Mahamadu Gaba a ko a dogolen tɛ maa si la bi alamisa don n'o bɛ bɛn février kalo tile 17 ma ɲɔgɔn ye belebele Union africaine ani Union européenne ni ɲɔgɔn cɛ a b'u ko kan ka kɛ Bruxelles tile fila baara don i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Union africaine ani Union européenne maa k'u nana ɲɔgɔn ye kosɛbɛ kɛ bita de kana kun cɛ sini na kosɛbɛ
fatigiba ka fola ka ɲɛsin o baara ninnu ɲɛbila baaraw ye i bɛna ye k'a fɔ nin waati na mun ye Emmanuel Macron Abu Safunɛ Jara tɔta a yɛrɛ la koyi a bɛ ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bila sen kan o siratigɛ de la ko mun ye a ye jamana ɲɛmaa dɔw kɔni u wele kunu bɛɛ lajɛlen kɔni ye u ye wuliko in kun tɛ dɔwɛrɛ koyi mun ye Macron yɛrɛ kɔni a dangalen don k'a fɔ ko ale ni Mali kɛla kɔni Abu nin y'a kɛlen c'est tout c'est fini fɛɛrɛ ni dabali jumɛn de bɛ se ka sigi sen kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ an bɛna an ka kosow ani kasaw u cɛ ka bɔ mun ye Mali o kɔnɔna o la mun ye an kan ka fɛɛrɛ kura jumɛn de tigɛ sen kan mun ye hali bi terroriste u bɛ se ka kɛlɛ cogo min na fatigiba ka fɔ la a ko kunu n'o bɛnna février kalo tile 16 ma san 2000 ani san 22 jateminɛlikɛla caman a y'a ye k'a fɔ ko mun ye anw ka Mali ani mun ye Faransi a marabaa minnu bɛ yen nin waati na Abu Safunɛ Jara e ko furu in ko a bɛ se ka dilan bilen wa furu in kɔni k'a dilanni ko a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ o sababu kɛ ko bɛ taabolo min na i n'a fɔ ko bi Abu Safunɛ Jara ko mun ye ko in a dilanni ko a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ o siratigɛ de la k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Union africaine ani Union européenne u bɛna baara belebele kɔni k'o kɛ bi nka fɛn min kɔni bɛ yen n'o dɛsɛlen don ka faamuya cogo si la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Macron bilama Abu Safunɛ Jara a bɛ i n'a fɔ mun ye jɛgɛji bɔnnen jakuma o tɔn kan a ka ko o cayalen don o sababu kɛ mun ye Faransi masakɛta Abu Safunɛ Jara o tɔ tɛ tɛmɛ mun ye kalo 2 o kan kala bɛ kɛ a ɲimi ɲɛnu bɛlɛ bɛ kɛ a ɲimi ɲɛnu nin se fɛ awɔ kojugu est-ce que hali bi mun ye Macron ko a bɛ ka ɲininkali kɛ a yɛrɛ la sisan n'an y'an ka koso n'an ka kasaw cɛ ka bɔ mun ye Mali kɔnɔna la terroriste kɛlɛ bɛ se ka kɛ Mali kɔ cogo di a ma nɔgɔn a ma nɔgɔn fatigiba ka fɔ la a ko mun ye Union européenne maaw Union africaine maaw minnu bɛna ɲɔgɔn ye siga t'a la terroriste ko kuma ko o bɛna caya a la kosɛbɛ a ko o siratigɛ de la i b'a ye Macron ye maa ye a ka k'i kosɛbɛ kosɛbɛ a bɛ fɛ k'a jira mun ye maaw la k'a jira k'a fɔ ko mun ye gɛlɛya minnu o filɛ an n'ale cɛla la tan ko olu bɛn'u ka kɛlɛkɛcɛ minnu k'u lasegin kɔ ko gɛlɛya ka a ma bɔ olu la koyi ko a bɔra mun ye an yɛrɛ de la kɛrɛnkɛrɛnla mun ye a y'an ka jamana masakɛ minnu wele n'o bɛ G5 Sahel a masakɛw kofɔ u n'ale mun ye ɲɔgɔn ye kɛ kunu Abu Safunɛ Jara a ye janjugu k'a fili u ɲɛ fatigiba ka fɔ la a ko i bɛna ye k'a fɔ mun ye Macron a bɛna jira k'a fɔ de ko nin jamana fɛn fɛn tun bɛ yan bi ninnu bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ ko mun ye Faransi ko an ka taa wa an ka force takuba mun fana bɛ yen ko olu y'a jira k'a fɔ ko an ka taa fatigiba kɔni ka fɔ la a gɛlɛya fara nɔgɔya kan anw ka marabaaw bɛ wuli ka jɔ la nin waati kɔni o la n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ an ye bolodiɲɔgɔnya caman an y'o tɛmɛ ani Rusilakaw cɛ o siratigɛ la i bɛna ye k'a fɔ hali bi mun y'an ka minisiri mun bɛ yen n'ale ka baara bɛnnen don ani jamana wɛrɛ koɲɛw ɲɛnabɔli u ma Abdoulaye Diop a tɛ wa a bɛ ka wulikajɔ kɛ hali bi anw ni jamana wɛrɛ minnu bɛ se ka an bolo di ɲɔgɔn ma sɔrɔ bɛ se ka kɛ cogo min na jamana fila bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ta sɔrɔ a la cogo min na a ko mun ye Abdoulaye Diop nin waati in na a y'i sɛlɛ ka don mun ye golf o kɔnɔna o la n'a donna golf la a taara Qatar ka taa Irak ani ninnu bɛɛ lajɛlen k'u ye ɲɔgɔn ye a ko mun ye Qatarikaw fɛ yen i bɛna ye k'a fɔ mun ye Qatar yɛrɛ o ye layiru di an ma k'a jira k'a fɔ k'u bɛna baara belebele caman de kɛ jamana in ye mun ye Qatarikaw u y'a jira k'a fɔ ko mun ye wulikajɔ caman u bɛna ta ka ni ka jamana in kɔni ka a sɛgɛrɛ don n'a nata u la wa mun ye fanga in ye Abu Safunɛ Jara k'u bɛna fanga in dɛmɛ wa mun ye nafolomugu ye k'u bɛna sɛlɛ ka na jamana kɔnɔ awɔ o ka ɲi fatigiba ka fɔ la a ko hali bi Abdoulaye Diop a bɛ wulikajɔ o la koyi mun ye ambassadeur Turki waati tɛmɛnenw na a n'o ye ɲɔgɔn ye olu fana y'a jira k'a fɔ ko mun ye maramafɛn ko ye mun ye mugu ye a k'olu bɛna anw dɛmɛ o baaraw fana la tabarikala a ko hali bi jamana marabaaw u bɛ ka wulikajɔ k'o bila sen kan koyi a ko i bɛna ye k'a fɔ février kalo tile 15 tɛmɛnen directeur de la police nationale Abu Safunɛ Jara ale ye mun ye chinois ka ambassadeur ale o bisimila o tuma an tɛ to tabaw ka taa a ko o bisimila la mun ye chinois y'a jira k'a fɔ u bɛna dɛmɛ ta ni ka jamana in k'o sɛgɛrɛ Abu Safunɛ Jara a ma ban koyi i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye sɔnni mun ye chinois ka ambassadeur ko yanni a ka taa mun ye directeur national de la police ka yɔrɔ la ani mun ye maa min ye ɲɔgɔn ye o de ye l'éducation nationale awɔ éducation awɔ nisira awɔ a n'o ye ɲɔgɔn ye u y'a jira k'a fɔ ko mun ye Mali chinois y'a jira k'a fɔ u bɛna dɛmɛ k'o ta ni ka Mali sɛgɛrɛ politiki sira kan fo ka taa bila mun ye baara caman na a ka ja hali kalan sira la k'u bɛna dɛmɛ ta ni ka jamana in sɛgɛrɛ kunnafoni filɛ an y'a sama ka bɔ mun ye Sode Bamako ale kɔnɔ Elhaji Mamadu Gaba ale ye kalikalatigi Abu Abala bide kɛra ka fɔ Elhaji Mamadu Gaba an b'a fo ne dɔ ko i da kasa bɔlen don dɔ t'a fɛ k'a muguriya kɛ nafiya ko foyi tɛ bɔ a la n t'o ye tabaw ka taa maa wɛrɛw sɔrɔ mɛ Caire d'Afrique nin waati in na mun ye Caire d'Afrique ye
première bonne nouvelle de l'année 2022 à Dieu Barkhane, à jamais les Maliens qui aiment la France. C'est ça. Peuvent la suivre. Belekar wa fomentekedo. Ne boni nouvelle horizon ka keni aka bi boli Baba Dambélé ale ka sebeno. Baba Kodi. Ko Dr Choguel Koukola Maïga. Ay kado ka foko aye chibla aka partenaire made partenaire européen kado ka se homme d'affaires français ma. Dr Choguel Koukola Maïga kado ka foko akumana. Ma ngoni kado ka fo aye korfo fambata ka nunu ma nunu ku segere. Ma nunu ko de kado ka fo partenaire ni oye Mali demba we. Munu ni ube Europe twala. Mali demba munu be kado ka fo ni olu ye kenyere kebaw ye ni olu be wele ko homme d'affaires ka do ka fɔ dɛmɛ ani dɛmɛ a bɛ sɔrɔ maa minnu fana ka bolo kan ka do ka fɔ ko Dr Choguel Koukola Maïga a kumana ka do ka fɔ kuma in ma kɛ dɔwɛrɛ sɛbɛ dɛ ka do ka fɔ doyenw ka baara min bɛ doyenw ani entrepreneurs ni olu kan ka rencontre mun kɛ olu bɛ ɲɔgɔn kunbɛn min kɛ ka do ka fɔ o ɲɔgɔn kunbɛn sɛbɛn min ni a kɛra mardi don ni o kɛra tarata don février kalo tile 14 san 2022 la Dr Choguel Koukola Maïga ka do ka fɔ ko a ye kɔrɔfɔ caman fɔ kɔrɔfɔ ninnu kɔnɔna na k'a dɔn k'a fɔ a kɔni a bi n'a fɔ k'a fɔ Dr Choguel Koukola Maïga tuma dɔw la a bi n'a fɔ a b'a fɛ ka jisuma kɛ a koliji rɔ koyi parce que ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ nin ɲɔgɔn ye sɛbɛn Dr Choguel Koukola Maïga k'a dɔn k'a fɔ a ye wele bila partenaires ma partenaires k'a dɔn k'a fɔ partenaires minnu ni olu bɛ Europe ka taa se homme d'affaires ma kɛrɛnkɛrɛnyana France homme d'affaires k'a yira u la k'a fɔ ko an bɛ waati min na komi bi a ye k'a dɔn k'a fɔ ko gwɛlɛya tɛ France malidenw k'a dɔn k'a fɔ ani France lakaw cɛ cogo si la k'a dɔn k'a fɔ ko malidenw k'a dɔn k'a fɔ France lakaw k'a dɔn k'a fɔ walima européens k'a dɔn k'a fɔ ko ni u bɛ Mali kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ u ka jamana kɔnɔ wa k'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ Mali la maliden tɛ maa ye min ni a ti a yɛrɛ dɔn maliden bi a yɛrɛ dɔn wa k'a dɔn k'a fɔ ko maliden bi a bɔyɔrɔ dɔn a bi a taafa dɔn k'a dɔn k'a fɔ anw bɛ dunanw fɛ k'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ wele ko jatigiya walima dunan bisimila so k'a dɔn k'a fɔ ko o ye Mali yɛrɛ wa k'a dɔn k'a fɔ ni u ma ɲɛ k'u bɛ Mali kɔnɔ k'u ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ k'a dɔn k'a fɔ ko anw tɛ maa ye min ni an bɛ bila dunanw na wa ni dunanw ko an bɛ k'u waati bɛɛ lajɛlen na Dr Choguel Koukola Maïga a ka kuma kɔnɔ hali bi a ye k'a dɔn k'a fɔ ko a taara ɲɛfɛ dɛ ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko partenaires minnu ni u bɛ Europe k'a dɔn k'a fɔ dɛmɛbaa jɛkulu minnu bɛ yen ni u bɛ Mali cɔ la hali bi k'a dɔn k'a fɔ ka se fɔ bi ma k'a dɔn k'a fɔ ko u ka dɛmɛ u ka a ta ka anw sɛgɛrɛ koyi wa k'a dɔn k'a fɔ k'u ka dɛmɛ kɛ sira bɛɛ lajɛlen fɛ Dr Choguel Koukola Maïga b'a ka fɔ la ni o ye Demba Dambélé ye Demba Dambélé ale kɔni y'a jira k'a fɔ Dr Choguel Koukola Maïga a bɛ nin kumaw fɔ tuma min na nin y'a sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ tension ni o ye gwɛlɛya ye o bɛ Mali ani France cɛ k'a sababu kɛ Dr Choguel Koukola Maïga waati dɔ la k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Mali a gouvernement la k'a dɔn k'a fɔ ko u ye min bɛ tali kɛ ambassadeur français la u y'a ɲini k'a fɔ ale kɔni ko a ka an ka jamana k'a bila ɲɛ wa k'a dɔn k'a fɔ o kuma o fɔra cogo min na o lana waleya o cogo la hali bi k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ ambassadeurs la ambassadeurs minnu ni olu bɛ anw ka jamana kɔnɔ Dr Choguel Koukola Maïga k'a dɔn k'a fɔ ani olu ye ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye sɛbɛn a kɔni ko a ye jalaki caman da ka faransilakaw k'u sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnyana a ɲɔgɔn ye sɛbɛn ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko faransi de b'a fɛ ka Mali k'a ci fila ye sababu la k'a dɔn k'a fɔ Dr Choguel Koukola Maïga a ye nin baw fɔ k'a dɔn k'a fɔ ɲɔgɔn ye min kɛlen filɛ ni o bɛ tali kɛ douaniers ani k'a dɔn k'a fɔ entreprises la k'a dɔn k'a fɔ olu ka ɲɔgɔn ye belebeleba ye sɛbɛn ni Dr Choguel Koukola Maïga ni a tun bɛ a ɲɔgɔn ye in kɛnɛ kan walasa k'a kɔrɔmɔ kari a bi n'a fɔ Dr Choguel Koukola Maïga a b'a fɛ ka jisuma kɛ a koliji la koyi k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ a ye a ɲini partenaires fɛ Europe partenaires k'a dɔn k'a fɔ France homme d'affaires k'a dɔn k'a fɔ ko u kana anw ka jamana kɔnɔ dɛmɛ ka se dɛmɛ ma u k'a ta ka Mali k'a sɛgɛrɛ hali bi dɛ k'a dɔn k'a fɔ u kana Mali kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ Mali ye jamana min k'a dɔn k'a fɔ ni an bɛɛ lajɛlen ni a dama ka kan siriba ka fɔla ni o ye Demba Dambélé ye Baba Dambélé k'a dɔn k'a fɔ Dambélé kɛ a y'a jira k'a fɔ ko n'i ye Dr Choguel Koukola Maïga ta i b'a ye k'a fɔ a bɛna fɔ kuma dɔ la hali n'a y'a sɔrɔ surasiw ka base ba bɛ a kan k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ Dr Choguel Koukola Maïga maa caman bɛ jalaki ta ka bin a kan caman bɛ a jalaki k'a fɔ ko i k'a dɔn k'a fɔ ko plan B k'a dɔn k'a fɔ ko o bɛ a bolo dɛ saga ani waati bila lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ni a ye baara kɛ ni plan A ye n'o ma ɲɛ sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ Dr Choguel Koukola Maïga ko a ka kekuku ye u y'a da don wa k'a dɔn k'a fɔ Dr Choguel Koukola Maïga k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ kodɔn dɛ saga ani waati bɛɛ lajɛlen ni a ye plan A ni a y'o baaraw kɛ n'o kunjɛra tuma min na k'a dɔn k'a fɔ plan B a bɛ baara kɛ ni o ye u ti dɔwɛrɛ dɛ k'a dɔn k'a fɔ fasiriba ka fɔla min bɛ tali kɛ plan A la u ti dɔwɛrɛ dɛ gɛlɛya minnu
caman bɛ ka dɔn ka fɔ ni faransilakaw kɛmɛ sababu ye ka anw sɛgɛrɛ ka dɔn ka fɔ waati bɛɛ lajɛlen na ka dɔn ka fɔ a bi o kɔrɔfɔw fɔ k'o bɔgɔrɔ dɔn c'est pas ka fɔ hali n'a y'a sɔrɔ o man di faransilakaw ye plan A tɛ dɔ B tɛ dɔ wɛrɛ dɛ ka dɔn ka fɔ ka tila ka partenaires européens n'i y'a mɛn Europe ka dɔn ka fɔ Faransi se mun la dɛ ka tila ka ci bila u ma tuguni ka dɔn ka fɔ k'u kana anw ka jamana kɔnɔ wa ka dɔn ka fɔ min bɛ tali kɛ investissement la développement n'o ye yiriwa siraw ye ka dɔn ka fɔ a kɛ tɔgɔya min tun bɛ u bolo ni anw cɛ ka segin ka na o kɛ koyi ninnu ye plan A ani plan B baaraw de Dr Sukali Kukala Mayiga ko a y'a jira k'a fɔ ko hakilina min bɛ Asimi Goyita la n'o de ye k'a fɔ i ka dɔn ka fɔ Mali a k'a ka yɛlɛma hɔrɔnya ta k'a fɔ ko a bɛ baara kɛ ni o hakilinaw de ale bɛ baara min na ka fɔ a bɛ kɔrɔfɔ mun na ka fɔ jamana ka cika de don sanga ani waati ale na kɛ sababu ye k'a dɔn ka fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ale ye gouvernement ɲɛmaa ye o kuma ye k'a dɔn ka fɔ jamana ɲɛmaa hakilina min bɛ a kun ni a k'a cɛ k'a dɔn ka fɔ ale kɔni y'o kɔrɔfɔ lasebaaw ye jamana ɲɛmaa tɛ maa wɛrɛ Asimi Goyita bɛɛ lajɛlen bɛ o kalama hakilina min bɛ Asimi Goyita la o de ye k'a dɔn ka fɔ ko Mali n'a ma ɲɛ k'a fɔ a ka souveraineté bɛ a bolo indépendance bɛ anw bolo n'i k'a dɔn k'a fɔ waati de sera sa dugu de jɛra sa waati de sera k'a dɔn k'a fɔ an k'a yira k'a fɔ ko anw ka indépendance o ye tiɲɛ ye anw ka souveraineté min ni a kuma bɛ ka fɔ a kana kɛ dala kuma ye a ka kɛ waleya ye siri filɛ nin ye an ye min bɔ k'a dɔn k'a fɔ nouvelle horizon kɔnɔ Baba Danbele a ka sɛbɛn nouvelle horizon Baba Danbele foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ Abu Safinɛ Jara kɔrɔfɔ in tɛ tɛmɛ nin kan koyi a tɛ tɛmɛ kan kuma ɲɛna a ɲɛna kosɛbɛ kosɛbɛ Dr Sukali Kukala Mayiga ale y'a bɛɛ ye o mun kɛra plan A plan B a b'a bolo dɛ kosɛbɛ awɔ ale ye kun ye ka kɛ chef de gouvernement ye k'a sɔrɔ plan caman t'i bolo i ma ye dɛ nafa b'a la wa i ma ye dɛ a kosɛbɛ ayiwa den o tɛ d'a ma sa ne tɛ na ne yan awɔ an t'o min fɔlɔ den o tɛ d'a ma i waribɔ bali ne waribɔ bali e ma dɔrɔmɛ bɔ te ko in nɔ bi ne ma dɔrɔmɛ bɔ ayi ne wari bɔ Yusufu de y'an da te la ne ye wari bɔ bi ayi ma foyi bɔ bi kana kɛ sa Yusufu de y'an ta technicien de filɛ ka te san bi Yusufu b'a kɛ cogo di Yusufu de y'an ta aw jɔn fɔlɔ ka min e tɛ bila ka na jɔn fɔlɔ ka min cɛ n'i ye te min i fa ye bon Yusufu de y'an da te la bi o kɛmɛ dɛ ayi Sisoko ayiwa Ala ka ɲɛ ka d'a ma tɔn ye tɛ jumɛn i tɔgɔ dɔn dɛ tɔn ye tɛ jumɛn i tɔgɔ dɔn n ko nin ye tɛ jumɛn fɔlɔ a to a fɔ ko ɲuman tɛ nin ka di kuma ɲɛna kosɛbɛ den wulila yan a bolo de ka di kosɛbɛ a kɔ tɛ man di quoi ne dɔ y'a wuli a bɛ kɛ tan wa den wulila yan a tɛgɛ de ka farin ayiwa kosɛbɛ a ka daga ka di arajo ye Nura FM ye 94.4 tɔmi munumunu 5 laseliw bɛ kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Wɛrɛda la indépendant Abu ne bɛ n bolo dɔ bɛ bɔ ni a ye Mohamed Haidara justifié a kumara a ko mun ye Union africaine ɲɛmaaba n'o de ye Faransi Sénégal masakɛ ye Macky Sall ale ko tɛ wa k'i bɛ na ye k'a fɔ ko a n'an ka jamana faama n'o bɛ colonel Asimi Goyita kofɔ u ye ɲɔgɔn sɔrɔ mun ye nɛgɛjuru o la yanni mun ye Union africaine maaw u ka sigi ni Union européenne maaw ka sigi mun n'o bɛ kɛ bi Bruxelles kaw fɛ yen yanni o don kɔni ko o cɛ Fatirikeba ka fɔlɔ mun ye Mohamed Haidara ye a ko kunnafoni u y'a sɔrɔ ka bɔ mun ye Sénégal kunnafoni di sɛbɛn kɔnɔ o Sénégal kunnafoni di sɛbɛn i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye a tigi yɛrɛ Youssou Ndour ko o ye koyi mun ye Youssou Ndour dɔnkilidala ye awɔ Youssou Ndour ma kɛ politicien wa a fana donna politique rɔ a mɛnna ayiwa a mɛnna o ɲɛna Youssou Ndour b'a kɔnɔ a mɛnna ayiwa tɛmɛ Fatirikeba ka fɔ la a ko mun ye Youssou Ndour i bɛ na ye k'a fɔ ko ale ni mun ye Sénégal masakɛ k'u ka surun kosɛbɛ siratigɛ de la kunnafoniw kɔni bɔra ka bin ka bɔ ale ka kunnafoni di sɛbɛn yɔrɔ ka yira k'a fɔ ko mun ye Union africaine ɲɛmaaba n'o ye Sénégal masakɛ ye Macky Sall ko yanni a ka taa mun ye Bruxelles kaw fɛ yen bi ko ani Asimi Goyita k'u kumana nɛgɛjuru la dɛ tɛmɛnen ni kana bila tarata o su la k'u kumana nɛgɛjuru o kɔnɔna la yanni Macky Sall ka taa k'u kumana kosɛbɛ n'o kɛra a bɛ ɲɛnabɔ Fatirikeba ka fɔ la a ko mun ye Macky Sall a wulilen na k'i jɔ nin waati laban in na koyi walasa mun ye gɛlɛya in a bɛ se ka bɔ an ka jamana o kan cogo min na o sabu kɛ a y'a dɔn k'a fɔ ni gɛlɛya in n'a tora tan Abu Safinɛ Jara a yɛrɛ bɛ to duurunan de jukɔrɔji la a bɛ tɔɔrɔ o siratigɛ la mun ye Macky Sall a bɛ ka wulikajɔ caman de kɛ nin waati na mun ye Mali an bɛ se ka bɔ nin sanction o kɔnɔna o la cogo min na o siratigɛ la k'i bɛ na ye k'a fɔ yanni u ka sigi mun n'o bɛna kɛ bi mun ye Bruxelles kaw fɛ yen n'a bɛ Union européenne ani mun ye Union africaine o ɲɛmaaba tɛ Macky Sall wa yanni sigi in cɛ a n'an ka jamana ɲɛma k'u kɔni kumara nɛgɛjuru o la Fatirikeba y'a jira k'a fɔ fɛn minnu o tɛmɛn'u ni ɲɔgɔn cɛ Abu Safinɛ Jara maa kɔni t'o dɔn
Ça, c'est à huis clos, ça. Alors, on sait qu'il faut bien. On me faut tout dire. Alors, on m'a blafien là. Est-ce que Fatigué ba ka fola Nyefo. akomu ye Macky Sall Macky Sall. ibe na ka foko akoni Abu Safina Jara akeleme ki chesiri kosoba olu de bolo ye shino mola wo bolo kele olu de babo Abu Safina Jara munya Macky Sall abika wuli ka joke koyi Nanga def. ni duyo ko njate mina ka laje Macky Sall Nanga def. abika dabo shiga buru ko ko fiani watina Okake. sanction mi sika wuli ka bo anga jamana Nanga def. Nanga def. Wal fokato ya. O te Macky Sall kuma haywa. Teme. Nanga def wa. Ngata. Wala fo ba do min foro. Ni ko na fa def ibi jam tukuji. Abi famu. Eta don. Wala fo ka don. Ne re wala fo kame. Nanga def. Nanga def. Magnifique. Nanga def. Magnifique. Magnifique. Ça c'est français ça. Abada. Ay. Eta don ça. Nanga def. Oche nga magnifique. Ava fika to bugade fu. Ana wakirgi. Ayayi ama bansawa. No chena. No nyandero. Ibise. Eta kala. Ne bado. Aywa. Fatiri baka fola akoni diyo ko njate mina kalaje kabi wuye wati munna ibeka fanga ko adafrila nya magisal nun ko nu farla nyanga ninga gela ko ninta ninga anga jamana ninga asegre akomu ye jambe kala kle kononto wina gela era kaninga asebe ko jogo juga ko munye sanction belebele nun ko taka anga jamana ko usegre ngani watina munye magisal afana be ga wuli ka job bela jele ne blasenga o sabi akoko munye mali on Senegal ko am bela jele bak ko kelen kele maye ko am bela jele maye wa munye mali ne Sénégalais imbela jelen jamana kelen ye fatigi baka fola akomu Macky Sall Abu Safina Jara awulo no ki joko kuna foni ngoni ayira ka fo no benu sundur ka kuna foni disiba ko fo ko Macky Sall siga ko nitala abiga wuli ka job bela jelen bela senga ko sabge minisima chedo ni yo jetemina ka laje Sénégal kachani bela jeli Sénégal mo me minisima ko no c'est trop ay o kele ne wuli bali de awa Sénégal mo me minisima ko no ak dakoshi de ka bonko so ako na fara ko wuli ma fana ka singata susan ko mawuli non ko bi wuli fasiri ko ni ayira ka fo siya ko ni tala so no munye Macky Sall aka ni tali che ani munya nga jamana fama no da shim kuitai ko kumara nega tula na femu bora kono o do buguna tiga madifo ay o tifo na femu ko ni be no jele na foko gontre Macky Sall abika wuli ka joke de okay na baka wuli ka joke anga kula vraiment okay abika ayira ka kile ngako te ko afana ka avantage akana keke c'est ça les choses sont akana ke c'est ça na ma ke mu mala bayo na ma ke mu mala abaye kuna foni filani anya sama ka bo indépendant ale konna la Mohamed Aidara Chérifke ale kalim kalatigi Abu Ibunya Obala bidi kado ka fo indépendant ni ale bla ne na sama ka gorena indépendant kado ka fo ka kenni aka biboli ay kado ka fo ni Musa Sayon Kamara ale ka sebeno Musa Sayon Kamara mana Musa aya yira ka fo ko femi metalike kado ka fo jereje kulu munum parti politique munum fara la nyanga ni olu be wole ko cadre d'échange des partis politiques ay kado ka fo nunu ngi la jere bake la jere ba nzebe kado ka fo ko nunu nya yira ka fo femi metalike kado ka fo mars kalo klemwa ani duru no temena manjoro faga min be ni Asimi Goita ta se shokel kukola maigama ana toy kado ka fo ko min be talike dangania fuitina ke ba yira ka fo ko ulu na to faga la ble we kado ka fo min be wole ko reconnaissance o ye ku la ko do kado ka fo jamani anyema ma jamani marabaw ye mars kalo klemwa ani duru ni sira ay kado ka fo ko nunu de ubta kondoro mi ibolo karika do Musa Sayon Kamara akumana ko fɛn bɛ tali kɛ février kalo tile kɔnɔntɔn a ye k'a dɔn k'a fɔ cadre d'échange pour une transition reçue a ye k'a dɔn k'a fɔ ko u ye atelier kɛ atelier in ti dɔwɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ ninnu ye hakilijagabɔ kɛ i k'a dɔn k'a fɔ lajɛrɛ dɔ sɛbɛn lajɛrɛ in sɛbɛn i k'a dɔn k'a fɔ hakilijagabɔ in taara wolo fɛn min na o de ti dɔwɛrɛ dɛ u ye k'a fɔ ko mars kalo tile 25 i k'a dɔn k'a fɔ ko ni o sera maa minnu bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni jamana a ɲɛmaaya bɛ u bolo bi kɛrɛnkɛrɛnnenya Choguel Kokola Mayiga ka taa se k'a dɔn k'a fɔ Asimi Goita ma k'a dɔn k'a fɔ ani gouvernement bɛɛ lajɛlen fɛn min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ CNT la ninnu tɛna nin bɛɛ lajɛlen nin ji lakodɔn tuguni k'a dɔn k'a fɔ ko u ka lakodɔnni k'a dɔn k'a fɔ u tɛna u kɛ jamana a ɲɛmaa ye tuguni parce que b'a ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ ninnu kɔni ye nin hakilina u ye a fɔ février kalo tile kɔnɔntɔn san 2021 22 in na k'a dɔn k'a fɔ nin ye u ye nin réunion la waati min na u ye réunion in kɛ k'a dɔn k'a fɔ u bɔra ni nin hakilina ye k'a biko ye maa bɛ maa bali k'i da sago fɔ di n'i ko k'i bɛ kulusi don sama la i ye kuma belebele de fɔ ni ma se k'a kɛ dun
hagele Awo. parce que baka fola ka do ka foko nunu ye dati u ye do min dal nye o ye marsikalo kle muga ani duru ye ko ni ya ta ka lajɛ ka do ka fɔ waati min na transition a bɛ bila sen kan ka do ka fɔ charte de transition o ye min fɔ conseil commission internationale walima ka do ka fɔ communauté internationale ka taa se CEDEAO ma bɛnkan sɛbɛn min tɛmɛna olu Mali a marabaw cɛ ka do ka fɔ ko o de tun ye ka élection présidentielle ani législative ni o ye député galafili ye ka do ka fɔ k'a bɛɛ lajɛlen ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen sigi sen kan nin baara in bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ ka bɛn ni février kalo tile 27 ye cogo min na février kalo tile 27 ni nin galafiliw kun kɛra ka ban jamanakuntigi kura ko kun kan ka sigi Mali kunna ka do ka bɛn ni mars kalo tile 25 ye o de la ka do ka fɔ olu ye o dati kelen in de ta wa ka do ka fɔ o dati in ti dɔwɛrɛ dɛ jamanakuntigi kura ale kun kan ka sigi ka bɛn ni o ye o kuma ka do ka fɔ n'i ye jɛrɛjɛkulu in ta k'a lajɛ ni o de ye cadre d'échange des partis politiques pour une transition reçue n'i ye jɛkulu in ta k'a lajɛ i ka do ka fɔ a bina fɔ basa bɛ fɛ ka don kogo ani ɲɔgɔn cɛ ka da kan i ka do ka fɔ jɛkulu in kɔnɔna na jɛkulu in kɔnɔna na i ka do ka fɔ min ye Adama Kɔrɔni ye Adama PASJ ka do ka fɔ diden kelen ka taa se parti yɛlɛma ma Musa Mara ale ka parti ko tɛ a ka do ka fɔ ninnu m'a fɛ k'u funu ka bɔ jɛkulu in na wa i ka do ka fɔ hakilina min ni a talen filɛ nin ye n'o de ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ marisi kalo tile 25 k'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ transition ɲɛmaaw la olu tɛna reconi tuguni k'a dɔn k'a fɔ jamana ɲɛmaaw ye olu tɛna reconi tuguni ni hakilina min ni a talen filɛ cadre fɛ k'a dɔn k'a fɔ ko u tɛ olu ka miiriya tɛ nin ye bi olu ka miiriya tɛ a ye sini k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ n'i ye cadre in ta k'a lajɛ parti min bɛ yen ni o bɛ wele ko yɛlɛma olu de kɛra sababu ye min ni yɛlɛmana ni a hakilina ye k'a dɔn k'a fɔ ka hakilina in k'a bugu n'o de ka fara ɲɔgɔn kan kɛ nka olu ka fara ɲɔgɔn kan a kun tɛ k'a fɔ ko ka Mali k'a ci dɛ wa k'a dɔn k'a fɔ jɛkulu min ni u kɛlen filɛ ka nin hakilina in da n'o ye cadre ka hakilina ye min ye k'a fɔ ko marisi kalo tile 25 a tɛna ninnu yɛrɛ ko ni jamana ɲɛmaaw ye bilen k'a dɔn k'a fɔ ko o hakilina tɛ olu fana ka miiri ye k'a dɔn k'a fɔ olu ka yɛlɛma a ma dabɔ jamana ci kama a ma dabɔ hakilina jugu wɛrɛw kama min bɛ kɛ sababu ka jamana k'a sigi a senzabara kɔnɔ parti Adama Kɔrɔni PASJ ka taa se yɛlɛma ma ninnu kɔni b'a fɛ k'u fori ka bɔ jɛrɛjɛkulu la hali ni a y'a sɔrɔ u ma fori kosɛbɛ hakilina min dalen filɛ u tɔw fɛ nin ye ko u ni u ma bɛn ka bi u ma bɛn ka sini wa k'a dɔn k'a fɔ olu ti baara kɛ ni nin hakilina ye olu na baara kɛ ni responsabilité n'o ye ka u jɔ u jɔyɔrɔ la n'o ye ka jamana k'a bila fɛn bɛɛ lajɛlen ni sanfɛ wa min bɛ tali kɛ texte la n'o ye sariya kisɛw ye hali ni a ma ɲɛ k'a fɔ ko i bɛ Ngwara da Ngwara a ka da dacogo la dacogo min ni a tɛna ni sariya sɔsɔ ye parce que b'a fɔ la ni ka dɔn k'a fɔ ni o ye Musa Sayo ye Musa Sayo a y'a yira k'a fɔ ko nin parti politique minnu filɛ nin ye olu y'a yira k'a fɔ ko u tɛna ninnu yɛrɛ kɔni a partir du 25 mars a k'a dɔn k'a fɔ ko 25 mars ni o sera i k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu na transition kura k'o bila sen kan transition min ni a kuntala tɛ tɛmɛ kalo 9 kan kalo 9 in kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko u na gouvernement kura sigi gouvernement min ni o bɛ wele ko gouvernement d'union nationale a k'a dɔn k'a fɔ ko ka cɛ ta maa min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni o bɛ kow dɔn wa ni o ye maa jɛlen ye n'o ye maa ye min tɛ parti politique la ko u na o ta koyi wa hakaja u na jamanakuntigi wɛrɛ sigi jamanakuntigi min k'a dɔn k'a fɔ ni o tɛna kɛ sɔrɔsi ye o na kɛ civil ye parce que b'a fɔ la k'a dɔn k'a fɔ ko wa ni 25 mars ni o tɛmɛna k'a dɔn k'a fɔ ko u na CNT kura k'u n'o sigi koyi parce que b'a fɔ la u b'olu sigi u b'u sigi mini olu bɛ don bulon jumɛn kɔnɔ ayi u bɛ don mun ye a bɛ don u b'a sigi u ka bureau kɔnɔ ye u ka bureau kɔnɔ u ka salon kɔnɔ tiɲɛ don a fɛn ninnu caman ɲɛnabɔ salon kɔnɔ a bɛ sigi salon kɔnɔ u ka salon ba la ilaha illallah Musa Sayo Kamara ale ka kuma la a kɔni y'a yira k'a fɔ ko ninnu ko u na CNT kura sigi gouvernement kura a ka ja premier ministre kura wa i k'a dɔn k'a fɔ fɛn o fɛn bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ fanga kunna bi ni marisi kalo tile 25 sera a ye k'a dɔn k'a fɔ ko u na ninnu bɛɛ lajɛlen bila kɛrɛfɛmaw fɛ wa i k'a dɔn k'a fɔ ko u na gouvernement kura ka taa se président kura ma a ka ja CNT kura ko u na o bɛɛ lajɛlen bila sen kan parce que b'a ka fɔ la i k'a dɔn k'a fɔ Musa Mara ale ka parti de ko k'a dɔn k'a fɔ hakilina minnu dalen filɛ u fɛ nin ye ni k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu olu tɛ nin hakilinaw fɛ dɛ k'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko u ye cadre d'échange sigi sen kan nka i k'a dɔn k'a fɔ fɛn o fɛn bɛ yen ni a bɛ kɛ sababu ka se ka gɛlɛya k'a tɔ sinsin anw ka jamana kɔnɔ a Musa Mara a ko a tɛ taa a sira fɛ bi a tɛ taa fɛ sini wa i k'a dɔn k'a fɔ olu ka parti hakilina tɛ nin ye parti yɛlɛma i k'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko olu kɔni bɛ cadre kɔnɔ wa i k'a dɔn k'a fɔ cadre mɔgɔw kɛlen filɛ ka hakilina min da nin ye bi i k'a dɔn k'a fɔ u ma jɛ ni a ye bi u ma jɛ ni a ye sini wa i k'a dɔn k'a fɔ olu tɛ taa nin sira in fɛ fiyewu min bɛ tali kɛ Adama Kɔrɔni na Adama Kɔrɔni fana ko
u y'u sɛbɛn bɔ ka bin min ye k'a fɔ ko i k'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko u bɛɛ lajɛlen jɛra ka don cadre kɔnɔna na min ye ka nin hakilina ta hakilina min bɛ yen ni a bɛ kɛ sababu hali bi gɛlɛya min ni anw bɛ a kɔnɔ k'a tɔ juguya gɛlɛya min n'an b'a kɔnɔ k'a sinsin n'a ye k'a dɔn k'a fɔ ko olu tɛ to o hakilina fɛ dɛ min kɔni ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ka gouvernement wɛrɛ sigi sen kan k'i k'a dɔn k'a fɔ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ min bɛ tali kɛ premier ministre kura la jamanikuntigi kura wɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ ka transition wɛrɛ labɛn fan wɛrɛ fɛ a k'olu sen dɔrɔ bi u sen dɔrɔ sini n'a kun kɛra ni parti fila in a tun bɛ pogopogo u tun bɛ ci dɛ ne de y'a f'i mun ye yɛlɛma ye yɛlɛma ka mɔgɔ bɛ CNT kɔnɔ b'a kɔnɔ Adamadu b'a kɔnɔ u t'a kɔnɔ b'a kɔnɔ a banna hali cadre yɛrɛ tɔ minnu bɛ yen kɛ i bɛ taa sɔrɔ dɔw ka mɔgɔ bɛ CNT kɔnɔ a t'a bɛɛ dɔn a ye san wɔɔrɔ nakɔ de don sa dɔw b'a kɔnɔ nakɔ de don nakɔ de don ayiwa nka mun ye sunɔgɔbagatɔ o wuli fana ka di ni kalabanci de o ye tiɲɛ kosɛbɛ ayiwa patiri filɛ nin ye k'a dɔn k'a fɔ min ni an y'a sama ka bɔ indépendant kɔnɔ Musa ale ka sɛbɛn mun ye nin waati na foli an b'a ta ni ka Musa Danbele ni k'a sɛgɛrɛ Genève a f'a ɲɛna ko a Danbele mun ye Eli Diko fo ka taa fara mun ye Omar Diop kan ale bɛ ka lamɛn nin waati na ka bɔ Libreville Abu hali bi sirajan taama an bɛ taa Mali Flash min bolo dɔ bɛ bɔ ni ale ye Dramani Siaka Kulubali a kumara a ko i bɔra filɛ k'i da don cadre mun na tan Abu Safinɛ Jara ko ninnu kɔni ninnu ye tiɲɛnikɛlaw yɛrɛ de koyi ka mun ye ka juguya fo ka juguya ka ɲɛsin i ka jamana ma tan Abu Safinɛ Jara fɛn dɔ a bɛ maanifin kamana kan kɛ gɛrɛ k'i yɛrɛ furu fara ala Dramani Siaka Kulubali a ko mun ye kabi i bɛ ka fanga ye n'o dafirila uti kalo tile 18 2020 i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye finangani caman de bɛ nin waati na finangani minnu n'u kun bɛ i bɛ ka fanga in kɔ fo ka taa fara mun ye baliku minnu bɛ i bɛ ka fanga in kɔ Abu Safinɛ Jara dɔw sera ka ji kɔni k'o kɛ butɔn na olu bolila ka bɔ jamana o kɔnɔna o la olu minnu fana bolilen filɛ ka bɔ jamana kɔnɔ ani a minnu bɛ yan kelen-kelennin minnu bɛ yan nin waati na Abu Safinɛ Jara an bɛ don min na ko bi k'u kɛlen bɛ siran ɲɛ fɛn ye ka ɲɛsin fanga in ma kosɛbɛ Fatigiba ka fɔ la a ko n'i ye nin maa ninnu jateminɛ k'a lajɛ Abu Safinɛ Jara a bɛɛ lajɛlen i bɛ na ye k'a fɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ Laji Burama a ka fanga in kɔnɔna la maa minnu bɛ wuli ka jɔ la nin waati na a ti kɛ tan de fanga a ti kɛ tan fo mun marisi kalo tile 25 mun ye fanga in a banna pewu Abu n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ni maa bɛɛ lajɛlen i bɛ ka fanga u y'o kɛ wa ni maa bɛɛ lajɛlen tun b'u ja i bɛ ka fanga ko o waati o la o siratigɛ de la dugutigi kɔrɔ ale tɛ dugu ɲɛlen fɛ abada a ko n'i ye ninnu ka kɔrɔfɔ jateminɛ k'a lajɛ u bɛ ka wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen de sigi sen kan transition a bɛ se ka daji cogo min na transition a bɛ se ka tiɲɛ mun ye Asimu fo ka taa fara mun ye Sokɛli u bolo cogo min na hali n'u ka dusukuru la Abu Safinɛ Jara u t'a yira nka n'i ye ko in kɔnɔ jateminɛ k'a lajɛ u bɛ fɛ ka transition yɛrɛ kɔni k'a kɛ ji de la koyi mun ye maa minnu don u funtɛnilen don maa minnu don Abu Safinɛ Jara u da delila di la u tɛ fɛ abada u da in ka bɔ di la u da ka bɔ ten sa dɔ kɛra awɔ a bɛ bɔ kosɛbɛ bɔra yɛrɛ awɔ n'u bɔlen o kosɛbɛ Abu Safinɛ Jara a ko min ye ni maa ninnu na nin kadiri maa ninnu dɔw la i bɛ na ye k'a fɔ ko maa caman b'u la Abu Safinɛ Jara mun ye yuruguyurugu k'a bɛɛ lajɛlen ɲagami mun ye dunkojugu mun ye i kelen k'a bɛɛ dun ni maa dɔw b'olu la olu ka dossiers Abu Safinɛ Jara k'a bɛ kiiri bunakun kan nin waati na kadiri maa dɔw o bɛ b'ale la o tuma o bɛ fɛ engrais feerela tɛ ma kɛ bɛɛ ɲɛna jamana in kɔnɔ yan o bɛ yen tracteur feerela tɛ o bɛ yen o ma kɛ yan wari mun tiɲɛn'u la o ye manamana wari de a ka ca engrais feerela tɛ yen tracteur feerela tɛ yen a bɛɛ kɛra jamana in kɔnɔ yan a ma dogo mɔgɔ la koyi kosɛbɛ Abu Safinɛ Jara k'i bɛ na ye k'a fɔ ko maa dɔw b'u la olu kɔni y'a dɔn k'a fɔ k'u tɛ kisi kiiri tɔɔrɔ ma koyi nka maa dɔw fana b'u la nin waati na n'i y'a ye u bɛ jamana in kɔnɔ Abu Safinɛ Jara u ma taa yɔrɔ dɔ kɔni k'o sɔrɔ Fatigiba ka fɔ la o siratigɛ la k'i bɛ na ye k'a fɔ u maa caman bɛ yen nin waati na k'a fɔ k'u bɛ voyager ka taa yɔrɔ la wa Abu Safinɛ Jara o kɔni ko o banna nka fɛn minnu bɛ maanifin kɔni kamana gan maa minnu bɛ yen nin waati na n'olu bɛ jamana kɔ kan a malidenjugu minnu bɛ jamana kɔ kan nin waati na Abu Safinɛ Jara k'u sera ka bɔ cogo di ɲininkali bɛ yen u sera ka bɔ cogo di a dɔw dun bɛ yen kiiri kasa yɛrɛ de non n'u tora jamana in kɔnɔ dɔrɔn u bɛ taa kaso la bien sûr u sera ka bɔ cogo di c'est sûr minnu bɔra u bɛ na o ka na an bɛ tɛgɛ walahi u tɛ na u bɛ tɛgɛ bɛ ta ala tila mina mun fiɲɛna misi u b'a fɔ cogo min na misi bilen mana maa mun fa faga aramu n'i ye fugulan biletigi natɔ ye i b'i boli k'i ko in y'o de ye koyi o ye tiɲɛ Fasirika b'a ka fɔla mun ye Dramani Siaka Kulubali a ko Abu Safinɛ Jara wulikajɔ ka kɛ joona o sabu kɛ mun ye ni maa ninnu ye minnu bɛ jamana kɔ kan fasodenjugu minnu bɛ jamana kɔ kan ani a jugu kelen-kelen minnu bɛ jamana kɔnɔ na nin waati na
k'i bɛ ka ye k'a fɔ nin waati laban ninnu na u ka kunnafoni ko a cayalen don kosɛbɛ kuma caman u b'u k'o fɔ ni ka ɲɛsin min ye jamana in marabaaw ma kuma caman i bɛn'o ye k'a fɔ k'u b'u k'o ɲɛsin jamana in o kɔnɔ ma ko wulikajɔ ka kɛ joona n'o tɛ u ka kumakanw bɛ sanfɛ nin waati in na ni ka tɛmɛ mun ye malidenw an yɛrɛ ka kumakanw kan nin a ye maa ye a tɔgɔ bɔlen filɛ kɔnɔ nin c'est à dire que i b'a dɔn erreur kelen mun dɔ tun bɛ IBK ka gouvernement kɔnɔ a erreur kelen bɛ an ka gouvernement in fana kɔnɔ n y'a dɔn ayiwa c'est à dire que quoi u ka communication wagati information a kana to a ka circuler quoi a y'a ye a bɛ ka circuler dɔrɔn a bɛ ka circuler dɔrɔn a ye kɔn a ka dankara la a ka dankara la a ye dankara la a ye bɔ ka mɔgɔw la kunnafoni teliya la kɔni logement social ko in kuma bɛ ka fɔ cogo min na tan han u ka kɔn ka maaw kunnafoni mais o de y'a to kun ye information ka ampleur de ta quoi o kelen kɔni o dabila o kelen bɛ ka o ɲɔ ɲaamɛ jamana in kɔnɔ dɛ ka information kɛ ka sira bɛɛ minɛ fɔlɔ awɔ ka sira bɛɛ minɛ u bɛ solution ɲini a la k'a bɛ sɔrɔ ka solution yɛrɛ la o b'a sɔrɔ c'est trop tard han a balila ka information mɛ dɔrɔn information mun n'a bɛ jamana o kan yanni jamana parce que dɔw b'a la sisan olu t'a ɲɛni yɛrɛ fɛ olu bɛ fɛ a bɛɛ lajɛlen ka ɲagami bon u b'u profiter dɔrɔn a ka erreur fitinin dɔrɔn n'u y'a exploiter a bɛ kɛ baara ye logement social in kɛra ten de a ka fili fitinin i bɛ taa sɔrɔ fili in yɛrɛ hali jamana ɲɛmaa t'a kalama mun ye premier ministre o t'a kalama a si t'a kalama mais u b'o bɛɛ ta k'aw sɛgɛrɛ parce que a tɛ kuma o a tɛ kuma n'a dun ma kuma a tɛ ɲɛnabɔ dɛ n'a ma kuma a bɔ a tɛ ɲɛnabɔ dɛ i bolo don an ka taa bidi kɛra k'a fɔ n'i y'ale bila ne bɛ n tɛgɛ don n bɛ bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko lasirɛni ka kɛ ni a ka bidonya bɔli ye a de ale ka sɛbɛn o k'a dɔn k'a fɔ ale kumana k'a fɔ i bɛ ka kɔrɔfɔ min ni i bɛ ka a masala a b'i n'a fɔ a kumanen bɛ o kanko ye min bɛ tali kɛ an ka foroba cakɛyɔrɔw la min n'a bɛ wele ko service public hali bi n'a fɔ bi min bɛ tali kɛ kota ko la n'a fɔ baarakɛyɔrɔw la ka kota k'a di ɲɛmaw ma o min ni o ɲɔ ɲaamɛ anw ka jamana in kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ a de ka fɔ la a b'i n'a fɔ kabini fanga minnu dɛmɛna ka dɔn k'a fɔ maa bɛ se k'a fɔ fanga minnu dɛmɛna ni u bira a bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin waleya in kɛ k'a daminɛ o waati la hakaja hali an bɛ transition min kɔnɔ sisan ka dɔn k'a fɔ ko waleya kelen ko a bɛ ka kɛrɛ a kɔrɔmasiri ti dɔwɛrɛ maa min bɛ yen n'o cogoya ko Umaru Jara ni ministre délégué don aux affaires humanitaires a ye k'a dɔn k'a fɔ ko a tɔgɔ kɔni kun ye bɔlɔlɔ caman sɔrɔ walima a tɔgɔ kɔni bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ kosɛbɛ k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ logement social ko min ni a kɔrɔfɔw fɔlen filɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ lycée min bɔra walima maa minnu ni k'a dɔn k'a fɔ olu ni a ko kun ka kan kosɛbɛ a b'i n'a fɔ k'a dɔn k'a fɔ maa caman bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya min bɛ tali kɛ ministres ani ministres somaw ani ministres denw caman de bɛ gouvernement in kɔnɔ minnu ni u denw ni u jɔnniw a ka jan k'a dɔn k'a fɔ u balima caman bɛ yen minnu ni u tɔgɔ nana bɔ nin liste in yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ a kɛ bɛ sababu ye a bɛ tile 3 tile 4 baɲanko bɔ k'a dɔn k'a fɔ fɔlɔ kɔ a kɔni wulilen bɛ réseaux sociaux a sanfɛ kosɛbɛ maa caman de bɛ yen minnu ni u diminen bɛ k'a dɔn k'a fɔ maa min yɛrɛ bɛ yen ni o ye premier ministre ye bi ni o cogoya ko docteur Sokɛlɛ Kukala Mayiga e ko i k'a dɔn k'a fɔ a tɔgɔ cankow ti ɲini ka se a yɛrɛ ma de k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ nin kɔrɔfɔ in kɔni a sɛbɛn fɔra k'a bɔgɔrɔ dɔn k'a jira k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ ministre caman na min bɛ tali kɛ u denw ni k'a dɔn k'a fɔ u jɔnniw ani u soma dɔw bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ lycée min wale filɛ nin ye k'a dɔn k'a fɔ ni min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ logement sociaux ko la a b'i n'a fɔ nin ministres ni u denw ni u jɔnniw caman de bɛ yen minnu ni u tɔgɔ donna a liste kɔnɔ parce que b'a ka fɔ k'a dɔn k'a fɔ ko kabini ATT tile la min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ min bɛ wele ko népotisme ni k'a dɔn k'a fɔ o ye yuruguyurugu ani corruption somaya k'a dɔn k'a fɔ ko o kɛlɛ min tun bɛ ka kɛ ATT la a b'i n'a fɔ hali nin transition in kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ ko o ko kelen ko o de sɛbɛn ɲɔ ko a ɲɔ bɛ ka sɛbɛn ɲa dɛ ko n'i taara an ka service public lajɛ i b'a sɔrɔ k'a fɔ min bɛ tali kɛ fonction publique la recrutement fonction publique min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ min ni o bɛ wele ko recrutement fonction publique ka taa se k'a dɔn k'a fɔ concours ma hali ka jan k'a dɔn k'a fɔ maaw kan ka sélectionner baara fɛn o fɛn na i bɛ taa sɔrɔ k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ nin zomaya ko in na ani nin jɔniya ko in ani nin ye n ka maa ye nin ye n ka maa ye hali bi ko o min kun bɛ ka kɛ kabini ATT tile la i bɛ ka tile kɔnɔna na hali bi komi bi a ye k'a dɔn k'a fɔ ko nin waleya kelen ko a bɛ ka kɛ transition in kɔnɔ dɛ k'a kɔrɔmasiri ti dɔ wɛrɛ dɛ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ min bɛ tali kɛ logement sociaux ko la n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'i ka dɔn k'a fɔ ninnu kuma o kuma ko refondation k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ wele ko Malikura n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko Malikura ko kuma a bɛ ka fɔ fɛn o fɛn bɛ tali kɛ taabolo juguw la taabolo minnu kun bɛ yen ni olu cɛ kuma ɲi kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a dɔn k'a fɔ recrutement kɔnɔna na baarakɛdaw la k'a dɔn k'a fɔ cakɛyɔrɔw la hali ka jan maa minnu bɛ yen ni u kan ka don fonction publique kɔnɔ maa minnu bɛ yen ni u bɛ service public baaraw la
i k'a dɔn k'a fɔ taabolo cɛjugu minnu ni olu kun bɛ kɛ fɔlɔ ko a man kan o taabolo ko olu ka kɛ dɛ wa i k'a dɔn k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen bɛ ka kuma fɛn bɛɛ kan min bɛ tali kɛ transition kɔnɔna na n'o de ye k'a fɔ ko transition n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko refondation ye u kuma da ye ko a ka kan nin kɛlɛ kun ka kɛ koyi wa bɛɛ lajɛlen kan ka nin kɛlɛ ka a ta k'a kɛ i ka kɛlɛ n'o ye cɛsiri ka kɛ maa minnu bɛ u ni fɛn ka kan minnu ni a ka kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko tali bɛ kɛ a kɛra foroba cakɛyɔrɔw ye o a kɛra k'a dɔn k'a fɔ service public ye o ha ka jan ɲɔgɔn da a ka kɛ ɲɔgɔn da ma kɛ k'a dɔn k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw ka kɛ larawaliw ka kɛ kosɛbɛ maa minnu ni a ka kan min bɛ tali kɛ nin zomaya ko in na k'a dɔn k'a fɔ fanga minnu dɛmɛna ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen bili sababu k'a dɔn k'a fɔ nin kɔrɔfɔ kelen in de bɛ a kɔnɔ wa n'i y'a ta k'a lajɛ hali bi an bɛ transition in kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ ko nin waleya cɛjugu kelen ale bɛ transition maaw sen kɔrɔ dɛ parce que i b'a fɔ k'a dɔn k'a fɔ ni o ye AD a kɔni y'a jira k'a fɔ ni an ma janto kɛ na tiɲɛ don maliden bɛɛ lajɛlen ka kan logement sociaux la nka n'a ma ɲɛ k'a fɔ maa dɔw bɛ yen priorité dɔw bɛ olu bolo avance dɔw bɛ olu bolo walima avantage dɔw bɛ olu bolo o avantage bɛ tali kɛ dɔ wɛrɛ la avantage économique ani salarial n'o bɛ tali kɛ sɔrɔ ko la sara bɛ maa dɔw ye k'a dɔn k'a fɔ maa dɔw bɛ yen jɔyɔrɔbaw bɛ u bolo n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a bɛ wele ko logement sociaux maa minnu ni a ka kan socialement k'a kan ka di u ma nka n'a ma ɲɛ k'a fɔ maa bɛ yen ko e ye jɔyɔrɔ sɔrɔ jɔyɔrɔ minnu bɛ ministériel jɔyɔrɔw la directeur nationalw k'a dɔn k'a fɔ ka se jɔyɔrɔba caman ma n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko i bɛ o jɔyɔrɔ la ka tila ka taa logement sociaux so k'a dɔn k'a fɔ ka tila ka e tɔgɔ ye o lisi kɔnɔ a ye k'a dɔn k'a fɔ ko hali bi ko taabolo kɔrɔ ko a bɛ sen dɛ ko min bɛ ka wele ko malikura ko nin t'a kɛcogo ye a de ale ka sɛbɛn malikura don dɛ min n'a bɛ sirani kɔnɔ yɛrɛ wulila koyi ayiwa a ka wuli malikura don dɛ satigi b'a dɔn a b'u wa baara in ma nɔgɔ di a ma nɔgɔ jamana mun tiɲɛna bɛɛ lajɛlen sen ka san 30 kɔnɔna la a bɛna ko mun ye kalo damadɔ k'a ko wuli k'u jɔ a fana a ma nɔgɔ o ma nɔgɔ dɛ kalo damadɔ t'a ɲɛnabɔ minɛ o bɛ se ka nin ɲɛnabɔ ayi a t'a ɲɛnabɔ jamana in fan bɛɛ lajɛlen ni mangɛnɛ a fan bɛɛ administration kɔnɔna a fan bɛɛ mangɛnɛ a ma nɔgɔ dɛ malati bɛ fan bɛɛ malati bɛ fan bɛɛ la sirani hali bi ni bɛ bolo dɔ bɛ bɔ n'a ye den Keita ale kumalen don i n'a fɔ i bɔra k'i da don a la cogo min na ka ɲɛsin mun ye logement sociaux baara in kɔni o kan ko mun ye jamana marabaw u kan ka fɛɛrɛ dabali de kɛ nin waati na mun ye danaya o bɛ se ka na u ni jamana kɔnɔdenw cɛla la cogo min na a ko den ye den Keita ye a dogolen tɛ maa si la ko an ka jamana faama n'o bɛ colonel Asimi Koyita kofɔ siga t'a la mun ye malikanu mun b'a la Asimi ka ba ala k'a da a tɛ don yuruguyurugu da fɛ yuruguyurugu yɛrɛ bɛ fan o fan Asimu a tɛ tɛmɛ a da fɛ wa n'a y'i tɛgɛ ta yuruguyurugu la an bɛ don min na ko bi maa min fa y'i yɛrɛ fa o siratigɛ de la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Asimi Koyita n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye nin logement sociaux a kuma ko a sɛbɛkɔrɔ cayara Abu Safinɛ Jara a kuma ko a sɛbɛkɔrɔ cayara a yira k'a fɔ ko mun ye logement sociaux ko a taara ka di ministre dɔw ka maaw ma ko logement sociaux ko ko a taara ka di mun ye premier ministre dɔw ka maaw ma Abu Safinɛ Jara kuma in sɛbɛkɔrɔ ko a cayara a ko i bɛ na ye k'a fɔ fili mun n'o y'an ka gouvernement sɔrɔ mun ye kuma in a buguna fɔ k'a fɔ ko a ka bugu nka u y'u da gulɔbaran sigi u ma sɔn ka kuma cogo si la maa minnu bɛ ka tɔgɔya ta k'u sɛgɛrɛ nin waati na nin logement sociaux ko in na Abu Safinɛ Jara i bɛ na ye k'a fɔ ko a maa caman bɛ yen o bɛ ko in tiɲɛ n'a nkalon k'o dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na Fatigiba ka fɔ la a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ maa minnu bɛ ka gouvernement ni ka a sɛbɛkɔrɔ jalaki mun ye nin logement sociaux ko in na Abu Safinɛ Jara i bɛ na ye k'a fɔ ko maaw don maa minnu n'u bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ kosɛbɛ mun ye gouvernement bɔ bɛ gouvernement ni ka a sɛbɛkɔrɔ jalaki fɛn caman o la Abu Safinɛ Jara ko nka ko gouvernement kun man ka sɔn cogo si la ni maa ninnu k'u ka donda k'o sɔrɔ koyi walasa mun ye dɔɔni bɛ se ka fɔ gouvernement ma cogo min na ka ɲɛsin mun ye logement sociaux ko in ma ko gouvernement kun ka fɛɛrɛ bɛɛ de kɛ mun ye da k'a tugu kosɛbɛ ninnu kana se ka don cogo si la Abu Safinɛ Jara i bɛ na ye k'a fɔ nin logement sociaux ko in u bɛ ka jalaki caman de bin mun ye an ka jamana premier ministre kan a ko ni dun ye ko in jateminɛ k'a lajɛ mun ye docteur Choguel Kokala Mayiga a tɛ nin ko in a tɛ foyi kalama a la nin mun ye nin logement sociaux ko in Abu Safinɛ Jara a tɛ foyi kalama a la fosi putre wallahi putre a t'a kalama a tɛ foyi kalama fosi ayi jamanakuntigi jamanakuntigi kɔni tɛ o Choguel t'a kalama Choguel tɛ nin kalama baarakɛda wɛrɛw bɛ yen maa wɛrɛw bɛ yen minnu occupé len b'o kow la Choguel tɛ nin kalama kodenninw ye Choguel c'est-à-dire i b'a dɔn u ka baara ye fɛn dɔ de sisan Abu e mana kɛ ne kɔrɔkɛ ye sisan e kɛ ne kɔrɔkɛ ye i y'a faamu donc ne ye ministre ye bɔn bɛ fɛɛrɛ bɛɛ de kɛ que e tɔgɔ la don hali u tɛ fɛn fɔ ne yɛrɛ ɲɛna n'u ye tɔgɔ la don sisan ka logement sociaux k'a d'e ma e tɛna maja ne ye wa ko in bɛ nin yɔrɔ la Abu Safinɛ Jara i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye logement sociaux ko in na Abu Safinɛ Jara a tɛ foyi kalama a la
e mun be la do o de tina maja o be maja de kanga nyini a do yɛrɛ la i b'a sɔrɔ ni e ye ministre ye ne bɛ logement social ko kunna ne bi fɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ e soma dɔ do aro walasa hali bi ne ka se ka maja sɔrɔ e fa ko in bɛ yen de ko in bɛ yen de ka da kan dina se ka e yɛrɛ twa do an ta kɛ mais min mun kɛ mi denkɛ tɔgɔ do ka sɔrɔ mun kɛ mi juani dɔ twa ka sɔrɔ i yɛrɛ t'a kalama ka sɔrɔ e t'a kalama fasi a bɛɛ bɛ tan de a caman ba jalaki caman bɛ ka ta ka ɲɛmaa dɔw sɛgɛrɛ u t'a kalama dɛ wallahi u t'a kalama o caman bɛ u t'a kalama an bɛɛ bɛ dalen b'a la k'a fɔ ko o ye tiɲɛ convaincu de ça Abu Safina Jara k'i bɛ na ye k'a fɔ hali bi maa ninnu na ko commission n'o kun sigilen bɛ sen kan ka tɛmɛ waati tɛmɛnw na kabi i bɛ ka fanga waati o commission kelen de kun bɛ sen kan koyi wa mun ye o commission kelen o de ye logement social ninnu baaraw kɛ kuma ma ban sa mais kuma ma ban sa commission mun bɛ sen kan kabi i bɛ ka fanga waati o commission kɔrɔ in o de ye nin baara in kɛ tan commission kɔrɔ ka baara Deketa a y'a yira k'a fɔ ko n'o y'a sɔrɔ mun ye gouvernement k'u kun bɛ fɛ ka mun ye Mali kura ni ka a baaraw k'o boloda n'o y'a sɔrɔ mun ye Sogɛli Kokala Mayiga a n'a ka jama ko k'u nakun ye maa gɛnni ye ko nin commission in maaw tun bɛ se k'u bɛɛ ci ka M5 maaw don a kɔnɔ nka o m'o kɛ a ko nin commission mun n'a ye logements sociaux ka a tila tan Abu Safina Jara bɛ na ye k'a fɔ ko a maa tila bɛɛ lajɛlen RPM kadiri RPM ne m'a fɔ dɛ ayiwa ko a maa tila bɛɛ lajɛlen RPM kadiri commission bɛ yen Fatigiba ka fɔ la a ko o siratigɛ de la ko mun ye commission in siga kɔni t'a la a dakolon cira ni ka a filenkolon kɔni ko o sɛbɛkɔrɔ ci a ko an bɛ don min na ko bi o sabu kɛ mun ye liste kura min kun bɔra Abu Safina Jara i bɛ na ye k'a fɔ ko dɔw bɛ logement social in nɔfɛ a bɛ ni kana san 5 ɲɔgɔn na o bɔ u y'u ka musaka caution tila bɛɛ lajɛlen sara nka fo sisan u tɔgɔ ma don a la kunnafoni filɛ an y'a sama ka bɔ la sirani kɔnɔna la mun ye Deketa ale kalimikalatigi i bonya o b'a la an ka mɔgɔw Boubacar Traoré a ma nɔgɔn u ka suma de u b'a to fɔ mun ye kunnafoni ka ampleur ta u bɛ sɔn ka kuma o ye ko ya ko tɛ ko tɛ an kɔni bɛ mun f'u ye farati don dɛ k'u kɔlɔsi kosɛbɛ o sabu kɛ Abu Safina Jara ninnu bɛ ka fɛn mun bila sen kan kunnafoni ma ɲi dɛ a ma ɲi dɛ kunnafoni ma ɲi dɛ a ka fiti kelen dɔrɔn a bɛ kɛ baara y'a bolo fiɲɛ fitinin dɔrɔn a bɛ kɛ gɛlɛyaba de ye kosɛbɛ a ma nɔgɔn parce que kunnafoni a man ɲi bon n'a ye kunnafoni ye ko a bɛ ka taa sira dɔ fɛ o tɛ taa yɔrɔ jan a ye bɔ dɔrɔn a ka démenti a kɛra tan nin a kɛra tan dɔrɔn a banna mais n'a ye mɔgɔw to a fili kɔnɔna la a tɛ faamu dɛ maaw b'a fɔ ko maa minnu bɛ ka kunnafoni di ko donc k'olu ta de tiɲɛ hali n'u ta tɛ tiɲɛ mɔgɔw b'a fɔ k'olu ta de tiɲɛ ka sɔrɔ u ta tɛ tiɲɛ sinon an bɛɛ tɛ maliyɛn an bɛɛ maliyɛn an ka taa a nɔgɔra Boubacar Traoré ka dɔn k'a fɔ n bɛ n tɛgɛ don n bɛ bɔ ni sɛbɛn laban ye min ni o ye indépendant ye a ye ka dɔn k'a fɔ an ka taa Lafiyabugu ko a bɛ san 4 Baɲango bɔ a ye ka dɔn k'a fɔ ko dugutigi ko kɛlɛ walima chef de quartier ko kɛlɛ a bɛ Lafiyabugu nin waati in na ko Musa Bilali Sidibe ale ka sɛbɛn don Musa Bilali a kumana a ye ka dɔn k'a fɔ Lafiyabugu ko i ka dɔn k'a fɔ nin ye quartier kɔrɔba ye min ni a bɛ commune 4 kɔnɔ Bamakɔ an fɛ yan k'a dɔn k'a fɔ n'i ye Lafiyabugu ta k'a lajɛ quartier in yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen kabini fédération française ko bɛ senna walima fédération sénégalaise ko bɛ senna Mali ani Sénégal u ka fédération cilenkɔrɔ kɔfɛ k'a dɔn k'a fɔ kabini san 1960 k'a dɔn k'a fɔ nin quartier in a sigira quartier kɔrɔba n'i ye Lafiyabugu a ta k'a lajɛ k'a dɔn k'a fɔ quartier kɔrɔba don maa min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni o kɛra a quartier ɲɛmaa fɔlɔ ye ni o kɛra quartier chef de quartier fɔlɔ ye o tɔgɔ ko Cɛmɔgɔ Fayi Cɛmɔgɔ Fayi k'a dɔn k'a fɔ ko caisse kunu assemblée nationale la Cɛmɔgɔ Fayi k'a dɔn k'a fɔ ale tɛmɛnenkɔrɔ kɔfɛ maa min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni o dara a kan u ye San Burama Traoré k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni k'a dɔn k'a fɔ mankan a bɛ ale nɔfɛmɔgɔw nɔfɛ bi dɛ kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn k'a fɔ a denkɛ min bɛ yen ni o ye Sinali Traoré San Burama Traoré ale kɔni fatulenkɔrɔ kɔfɛ k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya kɔni a nana fɛn min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ a bɛ maa dɔw ɲɛna k'a fɔ fɛn min ye Sinali Traoré ni o ye k'a dɔn k'a fɔ San Burama Elaji Burama Traoré ni o ye o denkɛ ye k'a dɔn k'a fɔ ko o kɔni kun kan ka bila k'a dɔn k'a fɔ a fa a nɔ la kabini san 2018 ka na se fɔ sisan ma a
ay ka dɔ k'a fɔ nin quartier in kɔni ka dɔ k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ chef de quartier la ɲɛmaa tɛ a la koyi k'a sababu kɛ i ka dɔ k'a fɔ nin gɛlɛyaba in a bɛ quartier in kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ kabini waati min na nin baara in a daminɛna i ka dɔn k'a fɔ mɔgɔw kɔni ka hakilina la i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Sinali Tarawele la Sinali Tarawele ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ conseil du quartier la conseil communal du quartier i ka dɔn k'a fɔ ni o ye quartier a conseiller ye i ka dɔn k'a fɔ ninnu caman ka hakilina tɛ Sinali ye dɛ parce que ka fɔ i ka dɔn k'a fɔ opposition ni o ye gɛlɛya ye gɛlɛya caman de bɛ min ni a tɛmɛ ka Sinali k'a sɛgɛrɛ kuma min bɛ tali kɛ conseil du quartier la olu ka hakilina kɔni tɛ Sinali ye nka olu kɛn bɛ ka hakilina ta ka da maa mun kan i ka dɔn k'a fɔ o ye maa wɛrɛ ye sababu kɛ i ka dɔn k'a fɔ olu kɔni y'a jira k'a fɔ ni baara n'a ma ɲa nin cogo in na i ka dɔn k'a fɔ sariya kisɛ dɔ bɛ yen min ni o bɛ tali kɛ ministère de l'administration territoriale la ka dɔn k'a fɔ sariya kisɛ dɔ bɛ yen min bɛ kɛ sababu ka se ka dugutigiw ani chef de quartier ka olu sigi gouverneur ale kan k'o baaraw kɛ n'a ma ɲa k'a fɔ ko contestation ni o ye fɔɲɔgɔnkɔ ni o bɛ kow la o kuma a ka kan an ka ko in k'a donni ka fɛn min bɛ tali kɛ gouverneur la an ka ale sɛgɛrɛ gouverneur fana a na baara in bɛɛ lajɛlen salo ka se ministère de l'administration territoriale ma Fasiriba ka fɔ i ka dɔn k'a fɔ nin baara in kɔni bɛ sen nɔ ka dɔn k'a fɔ Fasiriba kɔni y'a jira k'a fɔ mairie min ni o bɛ communiqué to a la olu kɔni ye weleli tɛngun ka dɔn k'a fɔ ko communiqué maire kɔni y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na komi sisan nin gɛlɛya in a bɛ sen nɔ a mɛnna wa fɛn min bɛ tali kɛ ka dɔn k'a fɔ u ye wulikajɔ caman kɛ walasa i ka dɔn k'a fɔ nin chef de quartier ko in a kɛlɛ a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na i ka dɔn k'a fɔ kɛlɛ in kɔni ma se ka nɔgɔya wa a ma se ka ban fiyewu kuma i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ document administratif la ni o ye ka sɛbɛnw don sɛbɛn minnu bɛ kɛ sababu ka dɔn k'a fɔ chef de quartier ko mankan min ni a bɛ sen nɔ ka dɔn k'a fɔ ko olu kɔni olu ye o baaraw bila sen kan o ti dɔ wɛrɛ o ye ka sɛbɛnw don ka taa gouverneur la u ye sɛbɛnw kɔni bila ka taa gouverneur la a ye ka dɔn k'a fɔ ko kabini o baaraw bɛ sen nɔ kabini juillet kalo a tile 5 san 2018 ka dɔn k'a fɔ u ye o baaraw boloda k'a fɔ k'a daminɛ o waati la ka se fɔ sisan ma an min bɛ tali kɛ nin sɛbɛnfuraw la ko u kɔni bɛ tiroir kɔnɔ hali bi wa i ka dɔn k'a fɔ k'a daminɛ o waati la ka se sisan ma n'i ye Lafiyabugu quartier ba in da k'a lajɛ Bamakɔ n'i ye Bamakɔ yɛrɛ sigili ko kuma k'a fɔ k'a dɔn k'a fɔ ko Lafiyabugu a bɛ quartier fɔlɔ dɔw la koyi kabini san 1960 quartier in a sigira sen kan indépendance a bɛ ta waati min na ka dɔn k'a fɔ nin gɛlɛya in kɔni a bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ chef de quartier ko la a bɛ san 4 baɲanko kɔni Fasiri filɛ nin ye an ye min bɔ indépendance kɔnɔ Musa Bilali Sidibe ale ka sɛbɛn Musa Bilali Sidibe foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ indépendant maaw an bɛ foli ta ni k'u bɛɛ lajɛlen ni k'u sɛgɛrɛ Abu Safina Jara mun ye kunnafoni mun dɔ sɔrɔla ka di an lamɛnnikɛla jɛkulu ma bi ni ne kun ye o ye an bɛ bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ fo ka taa bila mun ye Mali kɔkan la Mamadi kun bɛ k'a fɔ k'e de kun sɔgɔlen bɛ Nura FM na foli ni tanu ni waliman dɔ o bɛ taa ni k'u bɛɛ lajɛlen ni k'u sɛgɛrɛ mun ye foli ye nin waati na an b'a ta ni ka Fabu Jara ni ka ale sɛgɛrɛ Surakabugu ni o kɔnɔ mun ye Bayaku Jalo Jaro Modi an b'a fo Surakabugu ni kɔnɔ Petit Japon bɛɛ k'a ma ko Petit Japon ale ye Jakarta mɛlɛkɛ an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ mun ye Surakabugu ni o kɔnɔ la Jiji Soni fɛnɛ foli bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ n'o bɔra ye foli an bɛ na n'a ye mun ye président Tagandugu kɔnɔ Jinɛ Sogola la Bulaya Tarawele a n'a ka maaw foli o bɛ taa ni k'u fɛnɛ sɛgɛrɛ Jinɛ Sogola kɔnɔ Abu n'an bɔra ye Jalakɔrɔji dun an bɛ foli nin waati na ni ka ta ka Samu Kulubali ni ka a sɛgɛrɛ ni bɛɛ k'a ma ko Alakile Musa Gagu ale bɛ mun ye Jalakɔrɔ sugu kɔnɔ la ye mun ye Kɛngɛlɛli Wasulu Badrissa Keita n'a ka cɛdenw bada foli an b'a ta ni k'u bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ nin waati in na tabarikala bɛɛ ka dɔn k'a fɔ olu folenkɔrɔ kɔfɛ an na foli ni tanu ta i ka dɔn k'a fɔ k'an balimaw sɛgɛrɛ minnu ni u bɛ Masanjua nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya i ka dɔn k'a fɔ Sunkalo Jara bɛɛ lajɛlen bɛ a wele ko Chadiran ko Iranɲɛ k'a fɔ ka se Sidi Jara ma matigi ale ka Sidi Fasiriba ka fɔ la Fasiri an bi ye yan ne y'a fɔ ne de y'a fɔ nin mana fa ka ayi dɛ da kana so ma dɛ i da kana so ma bɛɛ ka dɔn k'a fɔ Asan Dolo mana bɔ ni kelen an b'ale fo i ka dɔn k'a fɔ Burama Tarawele Bujikurani Burama an b'a fo ka waleɲuman dɔn Burama Tarawele Bujikurani Burama i bɛna mun min i ka fɛn de b'i kɛrɛfɛ wa ji fɛnɛ min fɛn nɔɔni de b'ale kɛrɛfɛ waati ou bien jisuma dama don jisuma don Burama b'a la o ma Asan Dolo an b'ale fo Burama Tarawele Bujikurani Burama an b'a fo ka waleɲuman dɔn Baba Kulubali ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ Bujikurani na an bɛ u fo Sirima Kulubali Tomiya an b'a fo Morisi Kone an b'a fo a n'a furumuso Bernadette Mugoro ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ Tomiya an bɛ u fo k'u waleɲuman dɔn bɛɛ tɛ fɛnw filɛ nin kosɛbɛ Amadu Jabate an b'ale fo Surakabugu na an kɔrɔkɛ don foli bɛ lase bɛɛ lajɛlen ma Abu Safina Jara mun ye Farada sugu kɔnɔ la Ablaye Mara an bɛ foli ta ni ka ale fɛnɛ ka sɛgɛrɛ n'a dɔgɔninw bɛɛ lajɛlen foli o bɛ ta ni ka Mara ni ka a sɛgɛrɛ waati kɔni a sɛbɛkɔrɔ sera sini juma ye wa sini don lahɔrɔma don ye Mamadu Adama Mayiga kosɛbɛ a kan ka yan dɔrɔn dɛ ayiwa
ko kɔni n'ala ma basi wɛrɛ kɔni kɛ a ko bɛ togo dɔ kɔni na fɔlɔ remaniement ko min bɛ kuma ale ka u kana ɲinɛ a kɔ dɛ ayi a tɔgɔ bɛ lisi la o a tɔgɔ bɛ lisi la CNT kura mun na sigi a fana bɛna don a tabarikala a bɛna don a bɛ taa jɔ an kunnafoni dilaw place la o ka ɲi an m'an tɛgɛ k'a minɛ ka bila CNT kura jumɛn mɔgɔ kura minnu kan ka don CNT kɔnɔ kɛ mɔgɔ minnu bɛna fara kan ka dafa ouais je vois maintenant ayi ne ɲɛna ko minnu kan mɛn k'u bɛna u ka CNT aw zubila bɛna sitan na kana o miliya o to yen bɛɛ wa o to yen kɔnɔ tɛ kɔni maa kura minnu bɛna fara CNT kan a tɔgɔ wulila a b'an dɛmɛ dugawu ye dɛ wala n'ala sɔnna an bɛ dugawu kɛ ala ka to a ka ye o la ale bɛ ne sɔn 21 ɲɔgɔn ko kan ka fara jama ne fana bɛ bolola so yan a ko bɛ taa ten de ayi o tɛ baasi ye o awɔ a ko bɛ taa n t'a cɛn dɔɔni dɔɔni tɛ wa e m'a ne bolola sɔn lala n fana tɛna dɔ bolola sɔn jɔn i dɔgɔkɛ buran kɛ comment e kɔni tɛ maa si bolola sɔn ayi n bɛ buran fana bolola sɔn e tɛ maa si bolola sɔn maa tɛ ka jalen tɛ ka nkalon mɛn tugun ala ka ɲɛ ka d'a n bɛna min f'i ye ni ale taara ne fana bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ n ka don i bɛ don min ne bɛ taa kɛ a kɛse de mɔgɔ tɛ ka wari kalifa jarala ka na dɛ kɛse ye dɛ ayi wari tɛ kalifa jarala e de la ka wari kalifa e tɔ jarala ka la wari muso ni si tɛ kalifa o la cɛ awɔ ayi non kana wari kalifa mɛ filanan in ayi o tɛ kalifa na walahi o tɛ kalifa o la an ti foyi kɛ kumaso kun kalifalen don Mamadu Adama Mayiga fɛ Gafu Jɛma ka Madu mun ye nɛgɛ kɛrɛfɛ o kun bɛ mun ye Sofɛ Sisoko bolo Baba Adama Ture mɔdɛgɛni mun ye Te Flecha mun ye u ka lasigiden n'o bɛ Ina Arama kofɔ Ina Arama a fana bɛ kun ye kumaso in kɔnɔna la yan mun ye Facebook sa o kun bɛ musokɔrɔba ɲuman mɔden bolo kuma Burama Tarawele o kuma ale bolo kuma bara Abu Safinɛ Jara ani Boubacar Tarawele bete wasala